Aya, sungalo koni farra rejo. Farda do bola. Amma fo kalo shila ko be ka shana ni sungalo te. Yame. Nala koni mama tenea. Ikasu. Nala sona. Farati de. Darula be ni ma balala. Awo. Allo kere kanga ni sungalo kalo sara. Awo. Kanga hijja de bo. Begasu. O small. Awo. So dia kalodo. Awo. Bebe komana. Awo. Bebe mnamala. Awo. C'est une blague. Nala sona. Yame. Awo. Farrado. Donc wajibi don quoi. Wajibi do kiramanto be ka kelen Abana. Nala sona inshallah. OK. Anyi fuma kami ajara anyi kosebe anyi rebi fu kosebe tanti fulimna nala sona ma inshallah. OK. Salam alaikum warahmatullah. Ma ko fos deli kelaye ani jurumu yafa ko fo deli kelaye khairu no de hera kabo min sadaqatin katame ika fendi aka yati ba wa iye femin aka itlala ka turnyale ke azani dogali wallahu allah ta'ala ganiyun ala karre ka ba aka saragatin go halim ala munne do ni nafi la jabali la haraj do kay mu ba kono ko ika kuma kan duma fo karsa ama ala ni songo wallahi fo ita mu labi ma ina la fa ala kan ni so iko kuma kan duma fo diri kila jona ala ko hera kabo ka temi ka milliard da ma katla ka doya Allah ka milliard da ma katla ka akuna da ala ko ale to fe ale ko ngana chama beti bile ma di kenere ka do أنا عم بسمع لما كان أقرب نعم يا أيها الذين يا أم قل لمن ينسى أم قل من لمن ينا لا تبتلوا كأن تشنيك أكثر سرقاتو أكنو تشين ني دغيل ماي ولا عزا عن النني كالذي بالمن ولا عزا أكن كسر كاتو تشين ني يرجعي أني دغيلي يا أيها الذين فلودي قرآن يا الذين آمنوا فلودي يا الذين آمنوا أتاني بقرآن أتاني بقرآن أتان الحمد لله نياسبه كاسبه أتان نياسبه ديلا بس بديلا كاباشين كده كاسبه نونا كنا كاباشين كده نيادي تيمسنما نا دي تابو ميشوكو نونا كنا تابو متلفو dimsene ya miaka chana nanya da fiyo fa abadu Allah na tiga hakika ko alba hakika Allah akbar bi iznillah amin ke surtout ni mo be Quran toujours ni adu ma tro Quran toujours ni ba mo ko Allah Allah be so donc na ko waro bala mino shtekile so min be ni abeti na obe ne ayo agrégati mo ko ko ni sebe kadama ni na tera faka chan ala fi hal nasru musudi ba kono kala ba te ce Allah ni muso ni kono barati na ga kono bara muso ni sebe ga dama ko ala ba te ce Allah wana na fana tiga manyo Allah nal lezina amanu wa amilu salati atan o do ko da atan ko ni afolo ala kam da sa na كالذي أبناكم ما مثالها ينفق ما من نفقاتك أكن فلولا ناسي جرجرا قصو يؤمنوا أتيك مدى الله تعالى لك آخر مدى الله رجدولا مثله كوتك مثالها سا وابنا ففرق مثالها فرق كنه نو يفرق كل كنه كنه نفو كل سانفلا كل فقا قابنا فو كل فقا عليه تراب في بغرجة
ina no to kuru fuka sanfɛ ina fɔ sɛgɛ buguri dɔw bɛ sɛgɛ jeni sɛgɛ buguri ni na no to kuru fuka sanfɛ fa asabahu wabil e taale so sanji ba fore e ko fatarakahu salda sanji ba indara nay ka to ke kuru fuka jala ni sayimba ni ko ni sɛgɛ kata ni taro gogo ke kulu sanfɛ fara sanfɛ ne taara so sanji ba fɔra e kɔfɛ o ko to yen wa an taa n'a bɛɛ ye ko ka miliyari di ou bien miliyɔn caman di ou bien ka mobiliw ni fɛnw di yɛrɛ jira kɔsɔn Ala taala ko k'a bɛ n'a fɔ ni misaliya ko n'i y'a di ka ban n'i taara lahara i b'a sɔrɔ foyi t'i bolo foyi baraji den kelen a kan ko a bɛ n'a fɔ misaliya di Ala y'u ka nafolo misaliya di kɛ n'a fɔ ni misaliya k'a bɛ n'a fɔ ni sɛgɛ ka taa k'a kɛ kurufuga sanfɛ o kumana n'i taara san fara i kɔ san taara n'a bɛɛ lajɛlen k'i bolo lankolon bɔ o lahara jɔ don minnu bɛ nafakati di mɔgɔ yɛrɛ diya kosɔn ani nafakati di k'u mɔgɔw dɔgɔya n'u tɛ se k'u yɛrɛ jira min na a dɛmɛ dɛ Ala bɛ adamaden dɔn kojugu ni mɔgɔ tɛ se k'a yɛrɛ jira min na dɔrɔn a b'a di ni dɔgɔyama ma cɛ e ti baara kɛ i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan a kɔni t'a di ni lafiya ye mɔgɔ ma ka nafolo di n'a ka nafolo di ye yɛrɛ jira ye n'a ma se ka kɛ ni yɛrɛ jira ye dɔrɔn a b'a di ni dɔgɔyama ye parce que n'i ko k'a k'a di i kelen n'a kelen dɔrɔn a b'i dɔgɔya fɔlɔ ka sɔrɔ k'a b'a di ayiwa a b'o cogoya la Ala ko k'o t'i ka nafolo nafagati o baraji foyi t'u ye lahara jɔ naam k'o tɛ se ala seyin foyi kan min ma ka bɔ fɛn na kɛsabu n'u ye min baara u ye baara min kɛ u tɛ taa foyi sɔrɔ yen Alahu taala di kawum Ala ti jamakulu kisi al-kafirina jamakulu min kɛra kafiri jamakulu ye Ala t'olu kisi naam mɔgɔw ka misaliya sa maa minnu bɛ nafakati kɛ u ka nafolo la mardɔtilahi Alahu taala diɲɛ ɲɛda ɲinini kosɔn ani sabatili ka b'u yɛrɛ kun na o sabatilen b'a di u b'a di Ala kama Ala kira kama kɛmasali habatin jannatin k'o bɛ i n'a fɔ nɔgɔforo ba birabuwatin min bɛ kulu sanfɛ n'a bɛ tini sanfɛ asabaha wabilin sanba nana kan tad'uha kumana a den nana den ka den kosɛbɛ den fayini a bɛ min di san kɔnɔ siɲɛ kelen a nan'o di siɲɛ fila sigiyɔrɔma kelen wabilin ko ni sanba yɛrɛ ma n'a kan fatalo mana sanji fitinin n'o ye sanji musomusonin ye o b'a sɔrɔ dɛ ni sanji ba mana kan k'a sɔn k'a mɔn Ala taala ko sanji musomusonin b'a sɔrɔ parce que sanji tɛmɛ kulu sanfɛ tɔgɔ ye di kulu sanfɛ sɛnɛfɛn sanji tɛmɛ ka fili san mana na cogo o cogo ni n'a kɛra musomusonin ye o b'a sɔrɔ wabi ye wa n'a kɛra sanba ye fana a tɛ tiɲɛ o yɛrɛ ko ji bɛ taa n'a ye ji tɛ taa n'a ye dɛ ayi dɔ bɛ fara a bɛ min di san kɔnɔ siɲɛ kelen a bɛ tila k'o di siɲɛ fila a kan ka min di siɲɛ kelen a b'o di siɲɛ fila ko ma ko kumana ko maa minnu b'u ka nafolo di ale Ala ɲɛda kama ka baraji ɲini n'a ye ani k'u yɛrɛ sabati n'a ye yɛrɛ sabati tɔ tɔɔrɔ ye o e fɛ ka sarakati dɔ bɔ i yɛrɛ kun ye Ala ka dun ni ko dɔ cɛ m'a faamuya Ala ka k'i sabati baasi foyi t'o la wa ni sarakati fɔr'i ye an bɔra ka misi ka fɛngɛ kala sisan ni sarakati fɔr'i ye ni tulɔri fɔr'i y'a la a bɔ ten n'i m'a bɔ ten n'i y'a bɔ cogo wɛrɛ la i mago bɛ min na a t'a dilan Ala y'o de jira an na misi ka fɛn na n'a fɛ k'u kana ni misi ye ko misi tulɔri fɔ an ye misi tulɔri fɔr'u ye k'a walawala ye ka n'u taara misi wɛrɛ fa minnu tɛ kelen ye Ala k'o di sɔn ko di yɛrɛ donc Ala b'o jira i jɔ la sarakati tiɲɛ kojugu mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ sarakati dɔn kojugu n'u y'a f'i ye n'i y'a bɔ cogo la walahi i tɛ buruju kɛ i tɛ foyi kɛ Ala bɛ sin k'a dilan a bɛ k'a kɛ cogo Ala k'an bɛɛ sɔrɔ naam wallahu Alahu taala basirun Ala ye b'a ye bima ni fɛn ta'maluna a b'a la ka fɛn minnu baara a bɛ baara o baara kɛ i bɛ sarakati min bɔ Ala ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na naam
yala aw dala kelen b'a kanu wa ya kelen ka kɛ o tigi ye nɔgɔforo bala kabini tamaro la ni o tamaro su caman ye n'a bɛ ani begu caman bolili bɛ kɛ kabini o nɔgɔforo ninnu jukɔrɔ ani kɔɲɛ caman bɛ boli o jukɔrɔ n'o ye jiw ye lahu fiha tɔgɔ ye jiriden nɔnɔya caman b'a kɔnɔ ye samarati kabini jiriden nɔnɔya bɛɛ lajɛlen na ko tuma na o cɛn yɛrɛ ale yɛrɛ nɔgɔforotigi ale nana kɔrɔ k'a sɔrɔ ko denw b'ale fɛ nka den ninnu ma kɔwa mana ala taala nana mun kɛ nɔgɔforo in ala nana fiɲɛba dɔ kɛ ka nɔgɔforo in sɔrɔ isaaro de ye fiɲɛba ye o fiɲɛba in kɔnɔ tasuma b'a la taara ka di nɔgɔforo in bɛ jeni na ko yala aw dɔ b'u fɛ wa nɔgɔforo dɔ ka k'i fɛ e kɛra cɛkɔrɔba ye kaban o tuma nɔgɔforo in fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ tamarow b'a kɔnɔ raisinw b'a kɔnɔ jiriden nɔnɔya b'a kɔnɔ a bɛ nafa kosɛbɛ e kɛra cɛkɔrɔba ye nka denmisɛnninw b'i kɔ denmisɛnnin ninnu ma kɔ ka se nɔgɔforo baara ye ko ala nana mun kɛ ala tilala ka na ni fiɲɛba ye fiɲɛba in o nana ɲɛsin nɔgɔforo in ma tasuma bɛ fiɲɛ kɔnɔ tasuma in nana nɔgɔforo in bɛɛ jeni ko yala aw dɔ b'o fɛ t'o fɛ o kumana n'i ye nafolo n'i y'a mara n'i ma sɔn ka sarasi bɔ a la n bɛɛ bɛ kɛ i taalen kɔ a bɛɛ bɛ fi n'i ma sɔn ka nafolo saraka bɔ nin bɛɛ de bɛ bɔ a la n'i y'a tila k'a bɛna i denw nafa ou bien k'a bɛna i yɛrɛ nafa kɔfɛ a ti foyi i y'a ye donc e kɔni bɛ sɛgɛn k'a ɲini nka a ti nafa nka ni ala taala ka sarati bɔ a la ala minnu kɛ barika y'a la ala minnu tɔw fɔ ɲɛna na o cogoya la sa nlahu ala taala bɛ walawalali kɛ aw ye lakum aw ye al ayati a ka aya baw la kum a dɔ b'a la aw tatafakkaruna aw bɛna aw miiri ka hakili sɔrɔ ka segin ka taa ala taala ma يا أيها الذين آمنوا يا مغلمان أنفقوا كأن النفقاتك كمن أكن سنومونا فنا كسبتم أي فمن بارا أي فمن سرونو يا كن نفلو الله سنوما نام يأبي سرقاتبو نام يأبي جكبو أي أبو على نيمانا ومما كباني كبو فنا لا أون الله تعالى يبولك أو يأولا من الأرض كمن دوغولا نو سنفهم منو نو تشكاين كنان سنفهم كورودي سنفهم كورا جكاي الله دوغا باراو ni malo sira on korom be sokono bo tagana ko ka saragai kurai ko ka jaga bo korolena o mona kurai ko to zulai Allah taala ko tibe awo Allah tibe ni may bi jaga bo kurai yere de min ga di moyo de ibabo de la donc ni a nɔnɛ de bɛ tamaro la ka caya parce que tamaro dɔw bɛ yen olu ka di tɔɲɔ ye tamaro dɔw bɛ yen olu ka ɲi kojugu dɔw bɛ yen olu man ɲi kosɛbɛ bon tamaro den dɔw bɛ yen olu ka di ka tɛmɛ dɔw dɔw bɛ yen olu fana wari ka ca ka tɛmɛ dɔw donc sisan e b'a sɔrɔ e ka nin tamaro hakɛ fɛngɛ e ye bɔrɛ 100 sɔrɔ nin na e bɔrɛ 50 sɔrɔ nin na ou bien bɔrɛ 100 sɔrɔ nin donc u b'a bɛɛ jaga bɔ dɔ in na ɲuman ye t'o feere ala k'an bɛɛ sɔrɔ ala bɛ adamadenw dɔn ni a tun bɛ kɛ tamarotigi fɛ yen ala taala ye kuranɛ haya jigin u k'a dabila a cɛ man ɲi n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn di maa ma a kɛ fɛn ɲuman ye ala ko ten n'i ma ɲɛ i bɛ sarakati bɔ fɛn na fɛn min cɛ ka ɲi i yɛrɛ bɛ min fɛ dɛ o de di ala filɛ k'o de fɔ i bɛ min fɛ dɛ min ka di ye dɛ o de di ala ma donc نعم ولا تيمموا أو كنا ميرلك أو كنا ميرلك كابوكابي تجوب فين بو منه كميني سرقاتي نونا أو سرقاتي ولستم أيرو ما كيف أخذي نادي أيرو ما تسمع منه كوي بي فين دو كاسرو نيا دي إيرما تسمع منه donc ika ibi ni fɛn min d'i ma n'i bɛ ɲɛ kuma minɛ na o dili haramu i ma fo n'a sɔrɔ i dɛsɛra n'a dili ye o fana bɛ yen n'o tɛ
ni ma ye ni jaga kɔni don a cogo la a bɛ bɔ ɲuman de ɲuman ni jaga don nka n'i bɛ sarakati kɛ o ye yɛrɛ ka suwa ye mais ala ko ni kɔni ka niya sira ani ka limaniya sira ka ɲuman in de di dɛ o de ka di ala ye na illa an tukumidu fo a ka ɲɛ tugu fihi a minɛ na n tɛ sɔn k'a minɛ fiyewu f'i yɛrɛ k'i ɲɛ tugu k'a minɛ tɔw dɔn ka minɛ ten n'o tɛ n'i dɔrɔn tun bɛ kuma fisa ni ɲɛ k'i ɲɛ tugu k'a minɛ naam wa'lamu aw ka dɔn nala ka fɔ Allahu taala karilen don hamidu Allahu taala tanunen don a ka baaraw la shetana min filɛ nin ye sa shetana b'aw siran fantanya ɲɛ aw siran fantanya Allahu taala tanunen don a ka baaraw la wa ya'murukum a b'aw yamaruya bil fahsha'i ni cɛnni ye n'o ye bakiriya ye ani ka bɔ ka jagati Allahu taala idukuma ala bɛ layidu t'aw ye n'o ye jurumu yafa ye wa minhu ka bɔ Allahu taala yɛrɛ yɔrɔ wa fadla ani fasomandiya n'o ye gɛrɛjɛgɛba ye wallahu Allahu taala wasi'un ala ka fasomandiya fɛrɛlen don alim ala bɛ nafigiw dɔn wa a bɛ adamadenw dɔn ko shetane de b'a fɔ adamadenw cɛ n'i ye nin bɔ a la a bɛ ban koyi n'i ye nin bɔ misi la a bɛ ban n'i ye nin bɔ i ka ɲɔ jaga n'i ye nin bɔ a la a bɛ ban voilà nafolo n'i y'a jate miliyɔn kelen bɛ bɛn 5000 ma san kɔnɔ n'a yɛlɛmana bon 5000 bɔlen bɛ miliyɔn kelen na nka nafolotigi o cɔ n'i ye nin bɔ a la a bɛ ban i b'a fɔ donc shetana bala k'u nafolotigi bɛ siran diɲɛ fɛn o fɛn o y'a ka nafolo bannen de a bɛ siran o de ka fɛn bɛɛ dɔrɔn tɛ koyi shetana de b'a bɔ ka bɔ a n'o ye a bɛ ban dɛ awɔ shetana ala filɛ ko dɔn shetana n'i y'a bɔ a la dɔrɔn shetana ma ban na walima ko fira tari min de ko fana ala ta n'i y'a bɔ i y'a bɔli min kɛ fɛn min kan k'i ka nafolo sɔrɔ o t'a sɔrɔ ala ka juru yafa nana parce que ala yafara i ka nafolo ma n'a yafara i ka nafolo ma a bɛ jiri di o fadila o ye faso nka shetana b'a fɔ ko e cɛ n'i ye nin bɔ la a bɛna ban n'i ye nin bɔ la a bɛna ban n'i ye nin bɔ la donc i tɛna bɔ n'i m'a bɔ san bɛ tɛmɛ n'o san tɛmɛna shetana b'a fɔ ko san wɛrɛ bɛna n'i ye nin bɔ la a bɛna ban n'i ye nin bɔ la a bɛna ban ala nin bɔ la ala dimi nafolo n'i m'a bɔ san bɛ tɛmɛ jɛgɛ dɔ bɛ tɛmɛ k'a ma bɔ k'a bɛ nafolo a ye sigi la na ala dimi na ko k'a bɛna a bɛ k'a la jɛgɛ dɔ bɛ tɛmɛ k'a ma barika bɔ nafolo ala ma a ye sigi la na ala dimi na ko k'a bɛna ala taala bɛ dɔnni n'o ye dɔnni nafama ala b'o di man ma yasha'u man yaja وما فين أنفقتم ناو يون نفقات سا كم نين نفقات لا أو نظرتم والما أو نظرتم والما أو نظر بغل إن نظرتم أو دفلين كي من نظر دفلين أو نظرتم والما أو نظر بغل إن نظرتم أو دفلين كي كم دفلين دولا والما أو الله تعالى على بغل إن نظرتم وما للظالمين أنك كلمة كلتين كلاوية كمن دمن بالا دمن باشيتة تين كلا ده يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا يؤتي الحكمة من يشاء يؤتي الحكمة على بحكمة دي من ما يشاء ما مي الله تعالى جاء يؤتي الحكمة من يشاء ومن كما أن الله تعالى حكمة دي ما نو يقولون يعني دوني أوتي إكادو الله تعالى حرة دي كثيرا من كان قصبة أوتيما كارو ما شيتن بويندو الألباب فناكر حكي باتيكوي الله تعالى كو o hikma o kudoi an kana an don doko ko ayi ko ala nya stranye an ala ra da fa famyali ko de hikma doko ko ayi ko doni na fama
dɔnni min bɛ yen n'a bɛ hadamaden nafa i b'o de yira pan nka dɔnni min ti maa nafa dɔnni min ti ala i bɔ ala ko la dɔnni min ti bɔ dɔnni min ti bɔ kota la k'i bila ala ko kan o tɛ hikima ye bon hikima kɔnɔ ala taala y'a di maa min ma k'a ye hɛrɛ bɛɛ di ma o kɔrɔ hɛrɛ bɛɛ bɛ hikima kɔnɔ n'o ye dɔnni nafama ye ala k'a da ni sira na وما أنفقتم أو من نفقاتك من نفقاتك من نفقات فويلا والما كان نزرك أكا دفلنك كم دفلن فويلا أو من نفقاتك تعالى يعلم وسرقك ونفلن ظالمين كلمة تون كلاوي من أنصار كم ندمن بالله أني ما من نفقاتك ني دفلي على ni i hiji nɔgɔya n ye ni n segira min misi fila fa ye o tɛ baasi foyi t'u la ala k'an bɛɛ sɔrɔ wala ou bien mi ni sun mi tile fila sun ou bien mi tile saba sun baasi foyi t'u la wala k'i dafali ala fɛn dɔ la na ala y'a k'i i b'a kɛ nka n'i kɔni m'a kɛ ala ko aya n'i m'a kɛ o ma le zalimina min ansar i m'a faamuya o kɔrɔ ye n'i ye dabalen ta o kɔfɛ a t'a fɔ dɛ a t'a kɛ dɛ voilà bon ni nafakati fana b'o cogoya la ala mina nin nafakati ye i m'a faamuya nka ni e y'a kɛ ko wɛrɛ ye min ni ala yɛrɛ ta tɛ kelen i bɛ nafakati wɛrɛ bɔ a t'a min ala k'an bɛ sɔrɔ donc k'a bɔ a bɔcogo la k'a kɛ cogo na na aw ye sarakati bɔ diɲɛ bɛɛ k'a ye k'a da kɛnɛ kan fana ma hiya baasi t'o la ka sarakati bɔ bɛɛ k'a ye a bɔtɔla ye ala ko baasi t'o la o kɔrɔ ye sisan dɔ nana deli kɛ e ye 2000 bɔ ka d'a ma 2000 in ditɔla bɛɛ y'a ye i y'a bɔ ni ŋaniya min ala de b'o dɔn a bɛ se ka ɲɛ o ditɔla dɔ fana b'a ye ale b'u fɛ ka 20 di ale b'a ta kɛ 200 donc ka nafa ti fɔ a bɔtɔla k'a da kɛnɛ kan ni ŋaniya ɲuman ye baasi foyi t'o la ala ko ten wa in tukhfuha nka n'a y'a dogo sa tu'al fuqara ka tila k'a di faanaw ma fa huwa khairun o de hɛrɛ ka bon lakum aw ye wa yukaffiru ala taala bɛna yafali kɛ comme ka bɔ aw ma siyaati ma ka jurumuw la ala taala khabirun ala taala ye dugulen ye bima ni fɛn ta'maluna aw bɛ fɛn baara a b'a la ka fɛn o fɛn kɛ ala dugulen a bɛɛ lajɛlen o kɔrɔ ye ko ni ala ye dugulen fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔ ala mago bɛ fɛn dɔ la hadamaden yɛrɛ de la yen a mago bɛ mun na i la a mago bɛ i b'a la ka fɛn min kɛ mɔgɔ si t'o dɔn ni e yɛrɛ ni ala ye ala cɛ tɛ donc n'i y'a da kɛnɛ kan i y'a da kɛnɛ kan kun min na ala b'o dɔn n'i y'a dogo k'a di ala ko k'o de hɛrɛ ka bon o de ka fisa ni ko ye nka k'a da kɛnɛ kan baasi t'a la dɛ nafati dɔw bɛ yen a bɛ bɔ kɛnɛ kan mɔgɔ b'a fɔ ko e baraji tɛ nin na ayi baraji b'a la dɛ na lesa muhammadu kelma kɛ ale ka muhammadu ka k'a fɔ ko hadamaden bɛɛ lajɛlen k'i k'o kisi o tɛ wajibi ye ka walakin Allah nka ala taala ni man ala min ma kana yasha'u ma min ale ala raja k'o don aljinɛ kɔnɔ ko n'a ye fɛn o fɛn nafakati min khairin kamne hɛrɛ la n'o ye nafolo ma fɛn fali anfusikum i b'a nafakati i yɛrɛ de ye n'o tɛ a foyi tɛ se ni ala ma ni fɛn o fɛn di ala ma ala ko k'i b'a bɔ i yɛrɛ de ye n'o tɛ ale a foyi ale t'a foyi fɛn e ye saga kanni kɛ ala a joli bɛ se ala ma a b'a sogo dun a b'a kolo dun foyi wa ala yɛrɛ de b'a dun mais a nafa ye e de ta ye diɲɛ ani lahara donc i bɛ dɔ sɔrɔ a la diɲɛ na yan i bɛ dɔ sɔrɔ a la alikiyama na wa ma tunfiqu n'a ye fɛn o fɛn nafakati waji la aw ka jija fo a bɛɛ lajɛlen ka kɛ baraji ɲini kɔsɔn i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn bɔ ala ye i jija ka bɔ ka baraji ɲini a na ka ala taala ɲɛda ɲini a na kana to a ka kɛ diɲɛ kɔsɔn ye na ona n'a ye fɛn o fɛn nafakati kabini hɛrɛ la wafa ala taala bɛ fara ɲɔgɔnya kɛ ilaykum ka taa aw ma o baraji a b'o caman di aw ma wafa kɔrɔ ye ko ni fɛn o fɛn nafakati a nafakati sara ala b'a di o kɔrɔ a dafalen
wa fa ba na ya fo donc na fa ti bi fiu bra fenga saraka ti bi fiu saraka de ti bi wallahi allah ni saraka tay bulu ala kra ba foto sallallahu alaihi wasallam ko ni saraka ti tay bulu ha ni mina di mo ma ni san keleren kenai no ya soro meleke israeli kemen ke en ni mina wati sira ha ala ba fo kwa kana tikin ni mina fiu allah fakat ladi ni saraka ti te otika fu allah parce que ala ba fo de ko ni saya wati sira dro abis ansari nga sabato ni saraka do babulo ha ala ti so ni ka bi fiu fo saka nya allah ala ti so melen ka ni fiu fakat na sarakati go ham sarakati donc sarakati ka bu jugo ala ko sarakati ka da ala ko Allah bo ne sarakati go gen fen ko so ala ko ni sarakati be fiu ababe Allah sarakati won dito saka ni ala ba ke fawle afale ni e hakli be mina ba fale fena fi mi hera ka bu no fana awo na wa antum kazra'u la tuslamuna atinjara to naye للفقراء آية فترة دي فاندوما الذين فانا منو وسيرونو بسكرا لله الله تعالى كسرتك كما على كما وبسكرا لا يستطيعون أولو تسيد ضربا كافوكو بتاما في الأرض دوكولو سانفه سبهم الجاهل حكي الله أولو منهم فلاني كنا فلو تقولي دو أنت أفو في يرمينا قصو ko fa sarakati di numa de akko ala kira sallallahu alaihi wasallam ko mo godo bi aw cela ha utise duguta la ka fo ko bi ta fen yini la yastatina darban fil ard ya fam nga utise fana ka fo bi sabara duguta ma fi ko karsa na so te moloko na so je utise fana sika mande ya fam nga fa nondo ko jahili ko do mbali hakila ko nafulu mi mati bolo kate mashi ko do mula hakila ko nafulu tigire do ko do mbali hakila ko o tigide ko nafulu tigide ko do mulu bajira karsa warba ya atidande ne ubiati lu ko ne hakila ko mama tima del ka bande ko ay ko na ko fembe bu na mina ta'afu fe kamini yara mina fe ta'rifuhum muhammad ebudo bisimahum nu sembo yire لا يسألون الناس يبسك عدون نوكا تمشيني هل مصر كنا أنا كيف من جتمي كسر وكاكا المامو يي كوني جتمي كمصر أكاكا نفلوتي فنا يوكا جتمي نمبلا جري أمينو مغو نوكا دي على كجبو الله وتلا مغو دلله ما ها والله واتي دولار ودي ما بيش كونا بيتلي كونا الله ultima dilla donc ala tala ko ala kira ta'rifuhum kibu do bisimahum nuka tamashin ibu do ni tamashin o tamashin jumeyi la yasaluna nasa uti adama deun dele ilhafan ko fo ko dia fiu ilhafa de qur'an ko fiu ulu kon ti madel fiu ta ke fiu نعم وما تنفقوا نبي فم فرغاتي من خير كم نهر لا الله يكاد الله تعالى عليم على بود به نعي من فرغاتي على بعض نعي من الله تعالى على بعض الذين مؤمنون يقولون أنه من نفقاتك وقلنا فلولا ليل الشوفة والنهار وبنفلو السرقات الشوف يعني تلفة وباك جنولا وعلى نياتا وبتلقى داكنك ولهم أجرهم ألوك السراوبو يعدفل عند ربهم وما يرى وفنكو السرد عليهم ألوك لا ولا هم ألومك يحزنون كوبي هوزنو كوبي نمسا لا هرجو تنمسا وتفوزو ما من مغنى فلو دي شوف يعني تلفه بعد جنو لا وبعد كنكا والله ما من تغلا بلا لي قد على يكون الله اكبر بس علينا على دي نغندا نسو نعم الذين
mɔgɔ minnu sa يأكلون ni u bɛ dunni kɛ riba nafolo la mun na olu tɛ wuli lahara jɔ don ka b'u kaburu kɔnɔ kɛmɛ i n'a fɔ fo n'a kɛra maa ka wuli ko jɔgɔ ɲɔgɔn ye olu bɛ wuli i n'a fɔ maa ka wuli ko ɲɔgɔn maa min a ka baso sɛtan ni sɛtanɛ donna na k'a kele kele minali ma se kabini fa fɛ ou bien kele kilebe u b'a fɔ cogo di ko kilebe yan min bɛ keleku kilebe kilimasiɲɛ o tigi bɛ wuli cogo min na dɛ ko lahara jɔ don maa min bɛ riba dun riba nafolo dun k'olu bɛ wuli ten yanni ka fini san 2000 ka taa feere 4000 i tɛna 2000 d'a tigi ma k'a ka fali ka kɛ 4000 n'i ye 2000 d'a tigi ma k'a ka fali ka kɛ 4000 n'a bɛ sɔn ou bien n'a tɛ sɔn i tɛ n'o ye ala k'an bɛɛ sɔn a ma riba man di ala ye riba k'a kana riba dun riba ni mɔgɔ minnu bɛ riba dun nin kɛmɛ jagokɛlaw ma hali bi an bɛ sugu kɔnɔ ani nafolotigiw minnu bɛ riba dun bi na mɔgɔw bɛ taa telefɔni san na u bɛna feere sɔngɔ na a ka gɛlɛn dɛ kuma ka ca kojugu a y'a faamu fini b'o cogoya la sabaraw bɛ ten jango seli setɔ filɛ fɛn caman bɛ ten bon sukaro fana gɛlɛyalen don n'i y'a jateminɛ mun b'a gɛlɛya dɔwɛrɛ tɛ o commerçants de don u b'a k'u sago de ye u bɛ se k'u ka jago fɛn sɔrɔ kun ni kun cogo min na u b'a k'u sago de ye k'a feere ten hali sini i b'a sɔrɔ Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen walahi balo ka gɛlɛn kojugu mun y'a gɛlɛya dɔwɛrɛ tɛ u b'a san min na k'a fɔ k'u bɛ taa feere yɔrɔ tɛ dɛ u b'a fɔ k'u bɛ kun ni kun de ɲini a da b'olu de la wala ala k'an bɛɛ sɔrɔ donc ni kɔni ka baara y'o ye kelen fɔlɔ ala taala bɛ barika bɔ kɛ nafolo la n'a ye barika bɔ kɛ nafolo la nafolo tɛ foyi ɲɛ o ye kelen filanan a tigi laban a ti ɲɛ fiyewu nafolo min na ban a tigi laban ti ɲɛ naam zalika ni min filɛ ka f'i ye k'a fɔ ko n'i ye riba nafolo dun i bɛ wuli n'a fɔ kelikelibaatɔ lahara jɔ don ko o ma kɛ dɔwɛrɛ kama k'a fɔ ko olu ko k'i k'a dɔn ko riba feere n'o ye jago ye ko ni riba bɛɛ ye kelen o de la an ɲini bɔ u b'a fɔ ko feere ko ni riba ko bɛɛ ye kelen e ye fɛn feere 100 i y'a san 100 i nana feere 150 ou bien i nana feere 200 olu b'a fɔ k'a bɛɛ ye kelen n'a bɛɛ ye kelen taa ni nafolo e ye fɛn san 100 taa ni 100 kɛ k'a tigi k'a kɛ 200 ye a b'a ka ye voilà donc i b'a a bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna k'a bɛɛ tɛ kelen na ko ahalallahu ala ye dagali kɛ alibeya ala taala ye feere halalaya k'o daga nka a ye riba haramu dɛ ni nani kɛra maa min ma izatu n'o ye nin kumakan ye n'i y'a lamɛn kabini a ma yɔrɔ fantaha ni e bɔra a la k'a ko dabila falahuma fɛn b'o tigi ye salafa n'o tori ye i ka nafolo min b'i bolo i ta don wa amuruhu tigi ka kɔɲɔtɔ o bɛ ala taala kan nka ni maa min segira k'a kɛ a mɛnɛ kɔfɛ layika o tigilamɔgɔ sa asahabu naari ni ala bɛna olu don jahanɛmɛ kɔnɔ humu fiha olu dumuni don jahanɛmɛ kɔnɔ ala k'an kisi a ma naam yamhakullahu ala taala bɛ jidili kɛ ka barika don astaghfirullah ala taala bɛ barika bɔ ka barika sama ka bɔ a riba ka bɔ riba nafolo la pewu wa yurbi sadaqati nka n'i ye sarakati bɔ o kɔrɔ n'i ye jaga bɔ nafolo la ala taala b'o jidi ka barika don la ala taala la yuhibbu kulla kafarin ala tɛ kafiri kelen si fɛ afi min ye jurumutɔ ye n'a bɛ riba nafolo dun ou bien jurumutɔ don a bɛ ban ka jaga bɔ i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa minnu n'olu lemaniɲana salihati ka tila ka baara ɲɛmaa kɛ salata ka tila ka seli jɔ tɔ zakata ka tila ka jaga bɔ lahum ajruhum tugu ka baraji dafalen b'u ye rabbihim ka b'u mayɔrɔ a k'a fɔ olu maaw tɛ siran lehum siran du kan yawmal qiyamati lahara jɔ don wala hum olu ma kɛ yahzanuna k'u bɛna huzunu sɔrɔ lahara naam wolonwula fana kobaw b'a la
la kan bɛ saba o nazira min ma an fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɛn o di dɛ ay faydaw inshallah ya lezina amanu taqullaha ay sirani Allah taala ye ma aga fento ye n'o tora riba kamini riba nafulu la ay riba dabla akana riba dun kuntum na aw kira mu'minina qadale do Allah taala la adale la harajodu la in lam tafalu nama riba ka to ye fazanu mana aw ka labe bi harbin nikelaye min Allah ka Allah taala yara rasulihi ana ala ka kira tum na aw tubira ka bo riba nafulu dunima falakum ru'usu mana aw ka nafulu baju nafulu ba amwalikum nafolo ba o jawukun na o ya awtay la tazlimuna awti tonya ola wala tuzlamuna wa ayrutna ma to yola o kore fentna bo ola awye wana ya ayru ja kana fembo la kadi mama fendi faraka fendi bola iga nafolo o ba o yitay nam wa in kana ngana kerasa e ka jurube mamina no kera ko zu usratin ko gelere batigi de do fanaziratu mana ikay nena flalike lahu atige ila maisra katan no gairu watima ni ga jurube mana kana ginga tan no fe karsan na nga juru asrabi dida kato ya fam na sura sitai Allah taala ko fanaziratun ila maisra Allah ki kan nena flalike kata watima ti watimi ngan no atigi ma absira ko de kada alay fanazira ila masa ni nyina flalike maye ko lahara jodo ala bi nyina flalike nganna floy tayde Allah ha nganna floy tayde ni mami ndai bayi kwa bane do kasara sa o kuma na ni bise go tigi wele tugu mina fanga na ni bise go mingo tugila na ko ni bana ngasara yera ba do bando a warba kuna ni na fulo yi tay o kuma ni ko ni ma se fa nazratun nasa ni bise ga tigi wele bise ga na fulo do na ni ala ka kuma me o hera ka buka Allah nga ni mami mbesa ko ta era ba do choy ni karsan vleni wallahi ahlaka na so li ka gele am ya fami jango ne kan nafulo sarali par exemple e kam wa me dola hein tiere bala kime fla ni kile kono ko pour que abala na e fa ba dugu ni ko ne ay ma ba dugu la ma soro fulo Allah na soro ma se dugu mo ba jonya fe tian ba mo ngode ko famme juru la ko jmeni sarabala ti wala ala ka beso amina rabbi ha ya fa fendi ya sarabala na sarabala ya bani donc ngani ko ay ye gele be maka Allah taala ko kwatiki amafle kata no ya watimina ni no ya kera watimina aka sigasa par exemple sisa ni nyoli do par exemple enyo fenga fladama bora fladama bon nyo bara masse bien fui masse folo na ayo la kaka nyo e ga nyo bora fla sara wati era ko ni bara sala nga nyo bara nyo sele ka nyo tige fu ko nyo do amane ka fen sara nga te fana kan asara na wa anta saddaku aw ka sarakati bo o koray aw geleya aw ka sarakati nunka o hera kabo aw ye in kuntum na o kera ta'lamuna ka bado koray ka mo ka juru sara o de hera kabo yurala wa anta saddaku ika mo ko juru sara khairun o de hera kabo ika in kuntum ta'lamuna na bado ala kraba futi man nazara ma'asiran aw wada anhu zallahu Allah yawma la zilla illa zilla Allah taala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam boni mame nyena filelike ika jurman tikika ka allaje ko tinyana la fendi bulu bi karsa na yare naga jurum bila vraiment njira ko ko ala taala ko abo tiki sumana domina suma fuite fo ale la suma ni mama sigira sumana ibi do aljina ko nti ba kala ma fi Allah eski ni eskiira sumana dron aljina fenga meleka de bina minu sikime la sumana uti fese uti nyinga uti pesi ko fembe bi ko fe uti ba kala ma Allah parce que
fauteuil baw ni sigila ɲɛnamaw ni fɛnw de sigilen don olu kɔni l'enrichissement bɛ n'a fɔ i donna aljinɛ kɔnɔ ka ban a da i ma don aw b'a la ka maa kɔnɔ y'a faamu n ko lahara jɔ olu n'u donna aljinɛ kɔnɔ ka ban olu b'a fɔ ko k'aw fɔra ko tile ko k'a kɛra cogo k'aw fɔra ko fɛsɛfɛsɛ bi kɛ k'a kɛra cogo k'aw ma bɔ foyi kalama k'aw ma bɔ foyi kalama o y'a sɔrɔ mɔgɔ ye min kɛ i t'o si dɔn donc ala taala ko n'i y'a fara i ka juru k'a bɛ nin de k'i ye nka juru min goro maa min bɛ yen ni gɛlɛya b'a kan i yɛrɛ b'a dɔn coyi gɛlɛya b'a kan tiɲɛ n'a se b'a tigi n'a ma sɔn k'a sara nka n'a se b'a ye n'a ma sɔn k'a sara ala ko k'u k'a sara k'o de hɛrɛ ka bon quoi an tasaddaqu khayrun lakum in kuntum ta'lamun y'a faamu karamɔgɔ yɛrɛ ni tebu kan ala k'an bɛɛ sababu donc sisan mɔgɔ min bɛ yen n'i ka juru b'a la nka gɛlɛya b'a kan i y'a faamu nka e tɛ fɛ ka jɛ juru in kɔ mais i bɛ fɛ ka fɛgɛyali kɛ a tigi kan ka nɔgɔyali da k'a kan o de fɔra ka nɔgɔyali da k'a kan e ko karisa ne yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ don o don ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ nka n'i ye ne dɔrɔn n ɲɛ b'a la ne ka nafolo ɲa n'i y'a sɔrɔ i hakili sigi n'i y'a sɔrɔ waati o waati n'a di kan'i yɛrɛ degun fiyewu n'i y'a sɔrɔ waati o waati n'a di ala taala ko k'o tigi fana bɛ sigi alijinɛ suma na fɛn l'arshi suma na lahara jɔ na wattaqu aw ka siran yawman don ɲɛ turja'una don min ne e bɛ segin ilallah fihi o don in na ilallah i ka taa ala taala ma allahu akbar nin de ye haya laban ye min jiginna kuranɛ kɔnɔ ni haya in kɔfɛ foyi ma jigin bilen haya laban min jiginna ala fɛ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam o de ye haya ye nin ka gɛlɛn dɛ wattaqu yawman k'i ka sira don ɲɛ don min e bɛ segin turja'una aw bɛna segin fihi o don in na ilallahi ka taa ala taala ma o kɔrɔ ye i ka don laban siraw don ye diɲɛ kɔnɔ i tɛna don ye don min kɔ o siraw don ye don min i bɛna taa ala kunbɛn siraw don ye i bɛna taa ni mun ye surafana jumɛn b'i bolo dalili jumɛn b'i bolo siɲɛ ala i b'a dɔn wa t'a dɔn i ko bɛna kɛ cogo di i ɲɛ bɛna kɛ cogo di i b'a dɔn cogo di donc k'o ka siraw don ye na o kɔfɛ sa wafa aw bɛna sara nafsin hadamadenni kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛna sara ma fɛn na ka sabati i ye baara min kɛ i bɛna sara o de la dɛ n'a kɛra hɛrɛ hɛrɛ n'a kɛra tɔɔrɔ yɛrɛ ala k'an kisi na wahum olu la yuzlamuna u tɛ tɔɲɔ ni foyi ye fɛnw tɛ bɔ a la wa fɛn na fara kan fɛn na bɔ i ka ɲuman na wa fɛn na fara i ka juguman i ye min kɛ i bɛ t'o de sɔrɔ yen. يا أيها الذين آمنوا يا مغل من ينوزا إذا تدينتم نا يجرو تاوني نيونجي نجرو يه إلى أجل كتاسي واتي ما فسمى واتي من نوف كوفولي دو أني نيونجي واكتبوه هو أي جرو سبع أكواتي كوفولي سبع نجرو هاي wana juru ta ani nyonje ko aka juru sebe ayata wati na ko sebe asra wati na yo fo ko sebe juru fem sugu min fana tara k'o fana sɛbɛn na waliyaktubu maa ka sɛbɛnni kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla la bil adili a tigi ka kɛ ni tiɲɛ ye dɛ a kana fɛn fara nafolo in kan a kana fɛn bɔ a la k'a ka sɛbɛn ni ladiriya ye ladiriya kɔrɔ ye di miliyɔn kelen don a kana sɛbɛn ko miliyɔn kelen waa kɛmɛ aw bɛ miliyɔn kelen waa bi a ka nafolo in yɛrɛ hakɛ de sɛbɛn naam wala ya'ba katibu wa sɛbɛnni kɛla kana ban an yaktuba k'a t'a sɛbɛn fɛn na Allah taala y'a ladɔnniya Allah taala y'a ladɔnniya fɛn min na a kana ban k'o sɛbɛn o kɔrɔ ye e de bɛ se sɛbɛnni na karisa tɛ se karisa wɛrɛ tɛ se Allah taala de ye ladɔnniya e de bɛ se sɛbɛnni na ni jurumantigi wele k'i ka n'u ka sɛbɛnni kɛ Ala kama n'a sɛbɛn o ni ɲɔgɔn cɛ ni ladiriya ye e ka fana kana ban k'e t'a sɛbɛn ko fo dɔ ka d'e ma ni min bɔra o la ka d'i ma i bɛ se k'o minɛ k'a fɔ ko e t'a sɛbɛn k'i kana ban o ma na falyakutubu sɛbɛnnikɛla in ka sɛbɛnni kɛ waliyumlil jurumantigi fila u ka a kalan o kɔrɔ ye u k'a fɔ a ye u k'a fɔ a ye fɛn min de kan ka sɛbɛn n de kan ka sɛbɛn n de kan ka sɛbɛn n de kan ka sɛbɛn donc k'o de fɔ a ye
naam allazi mɔgɔ min alayhi alhaq a ko ni mɔgɔ min ta ye juru ye mɔgɔ min ta ye juru ye ani mɔgɔ min jurumantigi ye o di k'a sɛbɛ a ka sira Alahu Taala ɲɛ n'a b'a la ka fɛn in fɔ a kana fɛn fɔ a kana fɛn bɔ a la wala yanqusu minhu shay'an a kana foyi na ka si fɛn in na n'o ye sɛbɛnnikɛla a kana foyi na ka si fɛn sɛbɛnni na o kɔrɔ ye a k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a dafa dɔrɔmɛ kelen kana fara a kan dɔrɔmɛ kelen kana jɛ n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ne laha ko n'o ta ye juru ye safihan n'o kɛra i y'a faamuya bala lujuratɔ ye aw dɔ i fan walima a kɛra maa lafuli ye ou bien maa dɔgɔmanin don o ye jumɛn ye mɔgɔ min bɛ yen n'ale ta ye juru ye sisan ale nana k'a kana fɛn sɛbɛn bon min bɛ yen n'a ta ye juru ye ale kɛra maa lafuli ye o kɔrɔ ye jumɛn ye denmisɛnnin fitinin don a tɛ se ka kuma k'a fɔ ka ɲɛ ou bien mɔgɔkɔrɔba kojugu don ale tɛ se ka a fɛn ninnu walawala parce que a ma se a bɛɛ kɛnɛ kan o tuma na Ala bɛna min f'i ye o la o lamɛn k'i ka sira Ala ye o la naam walima ale tɛ se a ka kala k'a fɔ ka fɛn minnu kɛra k'u bɛɛ lajɛlen fɔ huwa ale ye faliyomilil maa wɛrɛ ka bila a nɔ na min bɛ se k'a kala k'a fɔ ka ɲɛ n'o y'a ka seere o k'a kɛ ni laadiriya dɛ wastashihidu aw ka seereya kɛ seereya fila la kabini a ka cɛw la seere ninnu ka kɛ cɛ ye n'a bɛna juru sɛbɛn a ye cɛ fila wele ka cɛ fila k'a seere ni cɛ fila ma sɔrɔ a ka cɛ kelen ɲini ani muso fila ni cɛ fila ma sɔrɔ ka kɛ seere donc a ye cɛ kelen ɲini diyagoya la ka muso fila ɲini o ka bila cɛ kelen nɔ min man ka bɔ maana n'a yɛrɛ jɛnɛ don n'a ye mɛna suhada ye kabini maa min ka seereya a jɛnɛ don n'o ye ka bɔ musow la ou bien cɛw la an ta di la a tigi kana fili kuma o tigi fila kelen dɔ la kelen kana na ɲinɛ fatu zakiri ni dɔ kelen ɲinɛ na dɔ bi dɔ hakili jigi kɛ ihidahuma o dɔ la kelen na al ukhra dɔ la ni dɔ ɲinɛna ko dɔ kɔ dɔ bɛ se k'o hakili jigin karisa nin yɔrɔ ye maa la koyi nin yɔrɔ ye maa la koyi nin yɔrɔ ye maa la koyi donc u bɛ ɲɔgɔn hakili jigin seereya kɔrɔ ye seere ninnu fana a ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni ayiwa u ka seereya minɛnen don ka bɔ jurumantigi fila yɔrɔ juru mina don min na ani min da ye juru ye naam wala ya aba u kana ban suhada seeretigiw kana ban n'u fana welela wala yasamu kan'u yɛrɛ minɛ kana fɔ k'u b'u miiri k'a fɔ ko aw ka sɛbɛnni kɛ naam ko nin fitinin ka dɔgɔ sa bigi den kelen ou bien e y'a faamuya bala furala den kelen ko kan'o sɛbɛn sa k'u ka dɔgɔ walima nin ka ca kojugu ko kan'o sɛbɛn non k'u ka bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ila ajalihi ka taa se a waati ma komi o filɛ k'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnni o filɛ min filɛ ka f'i ye o de tilennen don ndalayi Alahu Taala yɔrɔ wa aqwamu wa o de fanga b'o de la li shahadati kana seereya ye wa adna o de ka surun fana ala tatabu k'a fɔ aw kana fili ka bɔ tiɲɛ ma an takuna fɔ n'a kɛra diyaratan jagofɛn de ye hadiratan jagofɛn min n'o jɔlen don n'u na aw b'o munumunu kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ aleykum baasi tɛ hun baasi la bon k'aw kana o sɛbɛn falesa aleykum baasi ma kɛ aw ka o la a k'a fɔ aw kana o sɛbɛn n'o ye juru ye jurumani fila jurumani fila jumɛn don par exemple e bɛ taa mobili ta nin bolo e bɛ taa feere a fɛ e bɛ taa mobili ta nin bolo n'a feere a fɛ ko baasi t'o la n'a kɛra jagofɛn ye aw jagoba fila ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a dɔn cogo min na a ye baara kɛ n'o ye parce que o ye hadira ye hadira kɔrɔ ye di jagofɛn in filɛ nin ye e bɛna taa feere den e bɛna a ka wari d'a ma a y'a faamuya ko baasi t'o la a k'o fɛn mɛ n'a kɔni kɛra juru ye ko ka sɛbɛn mɛ jago la n t'a dɔn sugu kɔnɔ mɔgɔw b'a kɛ cogo min na dɔw bɛ ni fɛn dɔ t'e bolo sisan e bɛ se ka boli ka taa minɛ nin bolo ten e bɛna feere ka tila ka segin ka taa ka wari ko baasi t'o k'a fɔ k'a kana o sɛbɛn ko baasi t'o la mɛ n'a kɛra juru ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka sɛbɛn n'a bɛ sɛbɛn ko ka seereya fila ɲin'a na seereya kelen seereya fila a ka kɛ cɛ ye e ka seere kelen ni seere kelen jurumantigi seere kelen min bɛna juru don o seere kelen nka n'a kɛra muso ye ko muso kelen tɛ se ka seereya kɛ dɛ ko muso fila ko ne ka seereya kɛ na
وشهدوا aw ka seerali kɛ إذا تبايعتم tumu na aw ye ledu taa ni ɲɔgɔn cɛ ولا يضر wala yudara ko maa kana tɔɔrɔli kɛ kɛtibun n'o ye sɛbɛnnikɛla kana maa tɔɔrɔ ولا شهيد seere fana kana maa tɔɔrɔ وإن تفعلوا na aw b'a baara kɛ فإنه o i k'a dɔn Alahu taala fa innahu i k'a dɔn aw k'o baara in fusukun o ye tiɲɛni de ye bikum aw ye wattaqullaha aw ka siran Alahu taala ye n'aw siranna Ala bɛna aw ladɔnniya Alahu taala alimun Alahu taala ye dɔnnibaa ye bi kulli shay'in ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ko sɛbɛnnikɛla e min kɛra sɛbɛnnikɛ gansan e taara jurumantigi nɔfɛ cɛ n ka cɛ ka wari sara sa ou bien e min kɛra seere e bolila ka taa cɛ nɔfɛ cɛ ka wari sara sa i m'a faamuya k'o tɛ ka sira ye la tudɔrɔ shahidun wala kɛta sɛbɛnnikɛla man ka jurumantigi tɔɔrɔ wa seere man ka jurumantigi tɔɔrɔ maa min kan ka tɔɔrɔ o ye maa min yɛrɛ ka juru de b'a la ye n'a ma ye tɔɔrɔ nka seere kɔni e ta ye seereya dɔrɔn ye n'i wulila don min na i bɛna seereya kɛ sɛbɛnnikɛla fana e ta ye sɛbɛnni de ye n'i wulila don min na i bɛna sɛbɛnni yira a banna pewu o y'a fila o y'a ka fɛnw de o kumana k'an ka siran Ala ye n'i siranna Ala ye Alahu taala b'i ladɔnniya walahi n'i siranna Ala ye Ala b'i ladɔnniya na وإن كنتم n'aw kɛra على سفر taabolo bɛ taama sira de kan aw ma sɔrɔli kɛ sɛbɛn b'a la farihanun n'o kɛra aw ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan maqbudatun min bɛnnen don فإن أمن بعضكم ba'dukum na aw dara dɔ la بعدا falyu'addi dɔ ka dili kɛ allazi mɔgɔ min utimina ni dananɛli kɛra o la amanatahu a ka danaya fɛn na walyattaqillaha a ka sira Alahu taala ye rabbahu min a ma ye wala taktumu shahadata aw kana seereya dogo wa man yaktumuha ni maa min ye dogoli kɛ seereya la i n'a fɔ i ka dɔn o tigi asimun o tigi tɔɲɛnikɛla de a dusukun wallahu Alahu taala alimun Alahu taala ye dɔnnibaa ye bima ni fɛn ta'maluna aw bɛ fɛn baara n'a sɔrɔ a bɛ taama sira kan sa n'aw bɛ taama sira kan o kumana k'a ka sariti dɔ ta ani ɲɔgɔn cɛ aw mɔgɔ fila sariti o de ye farihanun maqbuda a ka sariti dɔ ta ani ɲɔgɔn cɛ a bɛ jɛn ni min n'a y'o sariti ta ani ɲɔgɔn cɛ fa in amina ba'dukum ba'dan n'a ye sariti ta n'a sɔnna dɔ ma ne ni e sariti ta n'a kɔni sera ne ba a ma kɛ e sɔnna i dara a tigi la o kumana ko falyudi allazi utimina amanata maa min n'i dara a la o kumana k'a tigi k'a ka danaya dafa kana danaya janfa m'a faamuya mɔgɔ dara i la k'a ka fɛn kalifa i ma ou bien a dara i la k'a ka juru don i la a ye danaya min kɛ ka da i kan k'i kana danaya in janfa Ala de ko ten ko maa min mana danaya janfa ou bien k'a dogo ko i ka dɔn k'o tigi dusukun o ye jurumutɔ dusukun ye o tigi dusukun ye jurumutɔ dusukun ye kɔrɔ ye a y'a dogo bon dɔw bɛ yen ni juru n'a ma kun ɲɛna kaban Ala k'an kisi min ka juru b'a la n'a tigi tɛ yen ale yɛrɛ min ye jurumantigi ye dɛ a bɛ sɔn ka taa fɔ k'ale ka juru bɛ karisa ayi o ka teli kojugu walahi sisan n'u bɛɛ baara ɲɔgɔn fɛ sisan olu ma seereya wele u y'a kɛ danaya ye u ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ danaya ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ma seereya wele ma foyi wele ni dɔ ye juru don ale la ka se hakɛ dɔ ma k'a cayara kojugu ni dɔ in tɛ dɔrɔn ni seereya t'a la foyi t'a la ma a t'a kalama ni dɔ in tɛ dɔrɔn ale bɛna jɔ ko k'ale ka juru b'a la a bɛna o de fɔ a bɛna fɔ k'a ka juru b'a la donc Alahu taala b'a la k'o de fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko an kana fɛn dogo an kana juru dogo n'a bɛ yen i k'a fɔ ni mɔgɔ juru b'i la a tigi bɛ yen o a tigi tɛ yen o i ka tilen k'a fɔ mɔgɔw ye ko karisa ka nin hakɛ in bɛ na baasi foyi t'o la ko nka n'i m'o fɔ fa innahu asimun qalbuhu i ka dɔn ko e dusukun dɛ o de ye Ala kotala ye i kɛra Ala kotala ye dusukun na awɔ
نعم لله lillahi Allah ta'ala ye ما fɛn bɛɛ ala ta ye samawati fɛn bɛɛ sankolo la o bɛɛ ala ta ye fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo la o bɛɛ ala ta ye tubdu na aw ye fɛn da kɛnɛ kan fɛn na n'o ya aw n'o b'aw yɛrɛ kunkan kɔnɔ na aw y'o da kɛnɛ kan fɛn min b'i kɔnɔ n'i y'a da kɛnɛ kan to fo walima n'a i bɛ baara min kɛ n'i y'a dogo asibikum bihi Allah ta'ala ba aw sɛgɛsɛgɛ n'o ye lahara jɔ don o kɔrɔ ye a kuma min fɔra i ye nin n b'a ka juru bila n'i m'a fɔ lahara jɔ don min b'i kɔnɔ ala b'a dɔn koyi lahara jɔ don ala bɛ t'i minɛ n'a ye a b'a sɛgɛ a b'i sɛgɛsɛgɛ n'a ye fana a b'i minɛ n'a ye i bɛ mɔgɔ ka juru fana sara na fayaghfiru ala bɛ yafa limani ma ala bɛ maa ɲangata maa min y'a ja ala ta'ala ye sebaa ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka amana rasulu ko kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yille man yana ni fenye min jingina kata ma kaba ma yoro no e qur'ana ad-darawla minuna mu'minu yoru darala ubela jele dara nu ala ye dara ala udara ala taala ka melekawla udala ala ka kitabula no lo jingina ko basanfe ana ka ala ka kira bela jele darawla nu farriqu ko andi farafarali kɛ ani machine ɲɔgɔn cɛ kabini kira ninnu bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ ye kiraw ye u ko ala anw y'a mɛn an sɔnna k'a labato ala e ka yafa deli an b'o de fɛ a y'anw ma al-masir ko bɛɛ lajɛlen lama ilayka o bɛ taa ala taala ni ma dɛ maa ti limaniya fiyewu kira limaniya ka dafa fo nin fɛn wɔɔrɔ ka kɛ la fɔlɔ ka limaniya ala ka kitabu la y'a faamu ka da ala la ka da ala la ka da ala ka kitabu la o ye fila ye ka da kiraw la ka da tɔgɔ ye di lahara jɔdon la ka da latigɛ la a hɛrɛ mana tɔɔrɔ ma y'a faamu ka da ala la ani ala ka kira ani kitabu jiginenw ka bɔ ala taala yɔrɔ ani lahara jɔ don ka da o la k'a fɔ sagakunu ye tiɲɛ ye ka da latigɛ la a hɛrɛ ma a n'a tɔɔrɔ ma naam لا يكلف الله الله تعالى تما جاكويا كدوني دماكا نفسا نحن كلنجل جيلا إلا وسيها فاكسر إبس دوني من قرو لها فمن نداي كسبتي من بارا أودي بدايكونا وعليها أما فمن دايكونا اكتسبتي ني فمن بارا كمن الشركولا والما توينيكو ربنا يا أوما لا خزنا على إكنا أون جانغتا نا أون يننا والما أي خطاو كودوك ربنا يا أوما أمن علينا إكنا دوني داعونا جرما جيلا حملته هنا في جرما دوني ماوكنا مغمنو إنتنا مغوكا مغمنو قبلنا نو يبني إسرائيل كاو يمنو كنا أوني يا أوما تحملنا إكنا أون لا دوني إكنا أون لا جربي ما لا توقع فمنا سيتي أوني نا فنغتي أونا لنا به أون من فنغتي أونا نويدة أنا على إكا أون يافا ديلي إكا يافا أوما لا إكا أون كفرني إكا أون جرمو يافا ورحمنا إكا هنا أونا أنت إيه على تيجي مولانا إيه أون نيجي أنا أون بسيبا إكا أون دمي على كومي مغوكا الكافرين ما منهم غير كافرين كم ये सूरत बकरा बानी अल्लाह का बेसो अल्लाह को कला कर आफन मा को ये आमना रसूल ये min b'a kɛ nafila ye jitifɛlaw la kaɲi kojugu k'a kɛ nafila ye ala k'an bɛɛ sababa wa amana rasul n'i bɛ to k'a kalan su fɛ ala bɛ kuranɛ yɛrɛ durusili ou bien kuranɛ dɔnni ou bien dɔnni yɛrɛ ala b'o nɔgɔya ye o ye kelen filanan suratu bakara a bɛ kalan diɲɛ du o du kɔnɔ suratu bakara bɛ kalan diɲɛ du o du kɔnɔ sitana tɛ maa bɛ yen ayi suratu bakara ka kalan so kɔnɔ fana bɛ ban o so kɔnɔ pewu fana b'a yɛrɛ ta pewu suratu bakara bɛ kalan so kɔnɔ fana tɛ don fana tɛ don a bɛ sitana gɛn a ka jugu fana ye ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan fana ye kɔni a b'o gɛn pewu o bɛ du la a bɛɛ kalanni k'a ba pewu
wa man bi suratu bakara ka ga nafila dogo kele be nafila dogo fila sufe o moruta man ba ga dogo kele be dogo fila e koni e bi dobo ko dola hali ti wakala awo e bi sika mo tlu wagen ko mo bi sika kulu la atim obi man bi suratu bakara ga nafila ko ange to kile be dogo fula wa ikam hadama de ikam mo be sika su na kiya bon gula wa bike ange Allah kan beso bi jall mustafa mimi suratu bakara nafila meleko ba dongo sebe meleko ba tigi do ko sebe wa man bi suratu bakara nafila akachana ati bi suku jega udina jega Allah jega ne obi jega funa makam beso na bismillah suratu ali imran ni ali imran ko fa surani sa asalisu ni sura qur'an sura samana min suwar kam ni qur'an surana madaniyatun madina ajina ala kiraka sallallahu alaihi wasallam madina mi'atan aw illa aya comme aya keme flado walma aya kelenga je ko aya keme ani aya bikonono ani aya konono bismillah ajina allah taala to barkama rahman mi jahina laboletige rahim la rahina karangana letige do alif lam mim allah a'lam bi muradihi bizalika allah ala dibi aywa alif lam mim korodo ala ni melekew ukumi kuma ni aya tol samudi ina fo alif lam mim utlala kuma donc kiraw ani sahabaw ulu di ba wala wala ala melekaw bi da di kirama o cugala akiraw ni sahabaw di ba wala wala sa ala kira di ba wala wala sahabaw na fo melekaw ni ala bi kuma cugumina o ye kap man tol sami dro ka ba nu kuma tol sami dro utlala donc kiraw di ba wala wala sa adama diw yo ba famu to Allahu akbar donc alif lam mim ni kuma nu ujina qur'an kono ka kafiru de desenay kaf ko ena fo ne e kuma do fo bamanangana bamana yarti min koro do ba fo cugudi kan may borami non de bamananga donc ala ya jira arabula ka fo ko muhammadu sallallahu alaihi wasallam wala ka kuma min kala woni de ayra ka kuma tede min allah abur ala de yoro donc ni kuma ban de go jira ku yoru deseni korola ta koroda u kara ko ando ta korodo donc mar abura mamiro o de bado na allah kama na ko masa la ilaha mashite illa huwa fanakira ali alai al hayyu ali de masanyana maye al qayyum masa jolendo ale jo asmende fena fembe sevene de do la wa jole do akolola wa jole do ni fembe nazala alkitaba ay kitabu jingi alayka ay muhammadu ka no ya qur'ana ya jingi chendi anana fen sabatigi fen kentigiya femmi bena yadehi femmi be inye fe no ya kitabu wara minu nanaka ko enye muhammadu anana luko kentigiya anzala anana ay tawreta fana jingi ay injila jingi tawreta o jingi nabila musa ka injila jingi na isa ka min qablu ayo jingi yan qur'ana ka jingi odan ayo ka kana ve na hada madde kabo filibandiya la wa anzala al-furqana ay fara li fenjinge no ye ka tieni kalo fara ka bonyona no ye qur'ane ayo fana jingi innal ladhina ikado mago minusa kafaru no lo kafiriya ayatillahi na ala ta'ala ka qur'ana hayaw ye allahum azabun ko nyanga tabwe uye yadidun minga jugo wallahu ala ta'ala azizun ala ta'ala masa yagala buleyi abisi aka fen bele jelena zontika mi tajru sara gelatigido Allahu akbar kora ni ya kala itato isi kito mina suroi ati presse ati biligi donc ka kafar deli ka ya fadeli yana kasima o de ka pusima na inna allah igado allah taala la yakhfa alayhi shay'un kufaiti dugo allah taala ma fil ardi dugo ka fuiti dugo alama fil asma sangulo la fuiti dugo alama ale de masaye wero kuma ale ba awsone abla fil arham abba debela ke fa chugo mena sha no ya jade abe ebla abo hadama de bla chugo allah o kore be balo ye
tile 40 sigiyɔrɔma 7 k'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ i balo cogo dɔn i bɛ balo cogo min na maa si t'a dɔn n'i ye jɛma ye ale ala de bɛ kɛ jɛma ye n'i ye finma ye ale ala de bɛ kɛ finma ye n'i ye muso ye ale ala de bɛ k'o ye n'i ye cɛ yɛrɛ ale ala de bɛ k'o ye jɛni bɛ se k'o kɛ ni ala tɛ sawwikum fil arham y'a fɔ o de la an ko a bɛ hadamaden yɛlɛma fil arham ba de bɛ la kɛfa yasha cogo min y'a ja o kɔrɔ ye ni hali ni cɛ dɔ a bɛ se k'a yɛlɛma muso ye hali ni muso dɔ a bɛ se k'a yɛlɛma na la ilaha mashite la huwa fona kɛra ale ala ye al azizu a ka masaya a bɛ se a ka masaya la o kɔrɔ ye a ka danfɛn bɛɛ n'a ko min ka dan yɔrɔ min na n'i ma dan a kan ka min ka bɔ du par exemple sisan a bɛ se a ka mara la o kɔrɔ ye sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'i ka jamana mara ɲɛ i tɛ se ka jamanadenw i tɛ s'u la waati dɔ la u b'u muruti k'i kɛ dutigi bɛ ten i b'a sɔrɔ i ka dutigi waati dɔ la u b'a fɔ k'u bɛ muruti k'i kɛ nka o tɛ ala ye dɛ foyi tɛ se ka muruti ka ala ka masaya kɛ mɛlɛkɛ t'o la adamadenw t'o la jinɛ t'o la a bɛ sa ka masaya la azizu n'ale ko min ka dan yɔrɔ min a bɛ dan al hakimu a ka kiiri bɛnnen don n'a ye kiiri min tigɛ ka bila yɔrɔ min na maa wɛrɛ tɛ se k'o yɛlɛma o kɔrɔ ye a ye nin jiri in kɛ jiri ye jiri bɛ se ka bɔ jiri la foyi tɛ min bɛ se k'o bɔ n'a ye hadamaden kɛ hadamaden o cogoya don n'a ye misi kɛ misi ye o cogoya don jiri bɛ se ka ala jalaki wa jiri bɛ se k'a yɛlɛma masi donc o y'a ka dali cogoya ye ale de ka dali bɛnnen don a ka kiiti bɛnnen don a ka dali fɛnw na wa ale de masa ye allazi masa min ale ye jingini kɛ a y'a ka kitabu jingin ale ka ye muhamadu ka kabini kitabu in na hayaw b'a la muhkamatu minnu ye kiiritigɛlaw ye ni dalilu caman b'o kɔnɔ hunna umul kitab o kiiti ninnu n'o dalilu ninnu an filɛ k'o minnu f'i ye olu de ye kitabu yɛrɛ ba ye n'o de ye kitabu laseli ye wa o kɔrɔ ko fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ mɛ a to ni minnu kɔrɔ ɲagaminen don mɔgɔw ma ne n'an ka mɔgɔ minnu sa fi kolobihim fama lɛzina mɔgɔ minnu sa bihim olu dusukun na zegun ni miiriya wɛrɛ b'olu dusukun na min ni tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye olu bɛ miiri ka taa bɔ fɛn wɛrɛ la min ni tiɲɛ tɛ kelen ye o kɔrɔ ye kitabu jiginna min fɔra a la maa wɛrɛw bɛ yen olu b'a fɔ k'u bɔ o yɔrɔ kɔrɔ yɛlɛma ka k'o hakilila ye ka bɔ tiɲɛ kan k'o hakilila ye n b'a fɔ ma o caman bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i ko i b'a yɛlɛma k'a kɛ hakilila ye o ala man gɛlɛn mɔgɔ caman b'a la k'o kɛ bi ka kɔrɔw yɛlɛma ka k'o hakilila ye kɔrɔ min bɛ yen par exemple sa kɔrɔ min yɔrɔ minnu bɛ yen n'u kɔrɔw ma walawala ka ɲɛ mɔgɔw ye n'a kɔrɔ ɲagaminen don mɔgɔw ma dɛ u b'a fɔ k'u b'o yɔrɔ ninnu de yɛlɛma k'u sago ye alakira m'a fɔ cogo min na ala m'a fɔ cogo min na u b'a fɔ cogo wɛrɛ la minnu tɛ par exemple sisan Alahu Taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko n'aw bɛ seli aw ka tɛgɛw ko a faamu a k'aw ɲɛ ko usula aydiyakum usula wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu rusakum wa arjulakum ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ tan ko n'a bɛna seli ko a y'a ɲɛdaw ko a k'a tɛgɛ ko kana nɔnguru la a k'a kunkolo misaliya masaha a k'a sen ko ne ko kuran ala ye nin dɔrɔn de fɔ ala ma dɔ wɛrɛ fɔ ne tɛ foyi kɛ bilen ne bɛ ɲɛ ko dɔrɔn ka n wolo misaliya kɛ n tɛgɛ ko ka n sen ko a banna m'a faamuya ala y'o fɔ mɛ alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam nana mun kama a nana de ka kuranɛ kɔrɔ jiri la kuranɛ y'a fɔ tan mɛ n'i y'a kɛ cogo di y'a faamuya alakira nana a y'a kɛ cogo di a y'a tɛgɛ ko kana ya ka sɔrɔ k'a da muguri k'a nu don ka sɔrɔ k'a ɲɛ ko ka bolo ko kana ya ka bolo ko kana ya ka sɔrɔ kunkolo misaliya ka taa kɔfɛ ka misaliya ka tilo don ka sen bila ko o de y'a kɛcogo ɲuman ye nka ne ko an do kɛ an bɛ kuranɛ ta dɔrɔn kɛ i m'a faamuya bon dɔw ta ala k'an bɛɛ saba ma dɔw ta ko ala ko par exemple ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ atimu siyama ila leyli k'a ye sun dafa ka taa se sufɛla ma ne ko ko ala ye sufɛla de fɔ ne ka sun ne kɔni ta ye ni safo ma seli ne tɛ sun tigɛ i bɛ alakira de ladege sallallahu alaihi wasallam donc a bɛ fɔ o yɔrɔ ninnu de ma ko al mutashabihati fil Qur'an m'a faamuya yɔrɔ minnu bɛ yen n'a ɲagaminen don mɔgɔw ma ala ko al khayt al abyad min al khayt al aswad min al fajr ko gari finma hatta
ki fo ka gari fima ni gari blema gari jema don ga bonyona ngane e sigi ki bi gari fima ni gari blema gari jema don ga bonyona fajiri fet lebe boki sigi le to te ja wala mais fika alakira famu ani qur'an ko famu sallallahu alaihi wasallam ha akeme tugo ma akeme to di fajiri kenari ma fajiri kena fima ni fajiri kena jema ka bonyona ni o dondro ko dumuni balima donc abo chugala shufla wet le benidi Allah le bilan dro shoot ngane ko ke ba ke ara hakilla donc o chama diga ko ngata ka fu bata ka kira hakilla ala kira ka chugum ni o je dro yaji Allah Qur'an bi fiye mais ala kira sallallahu alaihi wasallam ha ale di ba alla kadi bo ala ko ko nga seli sisa seli dogonani Qur'an bi atim Qur'an bi atim jogo saba ate Qur'an kono jogo fla ate Qur'an kono ha mais jinna na jirila jinna na ketugo jirila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ko ni muga seli mais seli bi keta ay kira di bo jirila ibo ke o ketugo di donc folo nduma ko el mutashabihat ala kambe sawa na fayatabiuna lo bitugo ma fena tashaba min koronyamina minhu kamni qur'an nasa ibtiga al fitnati ubake fitna qoso ya Allah pour que ka ba moto tama yuru takiri o de kali mo do yedron en ye don mi mano te mana kuy mo on dayni ne ma fami ibtigal fitna yɛrɛ kɔsɔ ka sira dɔ ci islamiyya kɔnɔ sira min ma tɔ ta tɛ kelen sira kuraw caman nanen don sisan ala k'an kisi a tɔgɔ na wa bi taa tawili ani kɔnɔna kɔrɔ yɛlɛmani o fitna kɔsɔ amu tawili nka maa si tɛ kuranɛ tafsiri dɔn fo n'a kɛra Allahu taala ye warasikuna mɛ maa sabatilenw fi dɔnni na olu b'a fɔ ko amanna anw lemaniyana bihi ni fɛn o fɛn jiginna kabini mutashabihatu minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ ani kuranɛ yɛrɛ kolɔrɛ yɛrɛ kullun a bɛɛ lajɛlen an limanana bɛɛ a kiti minnu sabatilen don ani kiti minnu kɔrɔ ɲamina ma an limanana bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bɔra ma yɔrɔ karo mɛ olu ko ma yazakaru maa si tɛ nin kuma ninnu miiri fo n'a kɛra hakilitigibaw ye dɛ an filɛ ka kuma minnu f'i ye maa si tɛ a ɲuman sɔrɔ ka nin miiri ka nin sɔrɔ fo n'a kɛra hakilitigibaw ye hakilitigiw de bɛ se ka nin kuma fɔ ko dɔnnibaabaw minnu ka dɔnni dafara k'olu de b'a fɔ ko hey fɛn bɛɛ bɔra ala yɔrɔ donc a filɛ ka kɛ cogo min na an ka kɛ ten an ka sɔn a ma an ka limaniya na an dara bɛɛ la k'olu de ye rasikuna minal ilmi k'olu de ye dɔnni tiɲɛtigiw ye naam rabbana ya awma la tuziku qulubana bana e kana on dusukun jenge bada iz hadayta de tana on kana ne ko e Allah taala fe lana e ga dilika awma ka bo e mana mayoro ika hina dama hina min sabatile do ika do e Allah anta e tigi el wahhab e de dil masay o kore ko ala ama nyini fe e ka on sabati ka hina ka me chen on sabati ko na rabbana aya amma ina ka do Allah taala na se de arama dembele jele faraba nyonga li yawmin dongoso la reba sigate fihi domina inal ladzina Allah ka do Allah taala la yukhlifu al miada Allah taala ta kalladun ka foko nyanya fiyo إن الذين قالوا مؤمنون كفروا نولو كافرين لن تغنى عنهم كاريتنا كقبولوا ما وقلنا فلوت تسكو كاري أولادهم قدون تسكو كاري لك الله تعالى ما فويلا لك أو تيجي هم أولو وقود النار أولو تسمى الدغوية tasma no janme dogo olu de oyi ala kan chuma nam kadabi ali fir'auna ina fa fir'auna kasomoko olu jogo walladhina ani mugo min qablihim kam mu'minun konna ka ko fir'auna no samuda kawe kazabu uyek kalo tige nane ala taala ka akaba ko ye amullahu ala taala yuminaku halaki inu jurumu ye ala taala shadidul iqabi ala kan nyangata ka jugude ala kan samuda kaw olu halakira ani firana ka mɔgɔ halakira ni min o de baji samuda kaw olu halakira ni min o de kɛra tɔgɔ ka dugukolo tiɲɛ
kafirinu Allah kan shuma na كذاب آل فرعون ina fa firana kasomogo والذين ani mogominu من قبلهم kamno minun kononye فأخذهم la الله wa Allah ta'ala yumine bihumunu jurumunye Allah ta'ala ikabe ala kanyata ka jugu قل الذين قل يا محمد عفو للذين مغوي مؤمنون ونو ما منهم كافرون نو يهوديا ستغلبون سبنا كأولا وتحشرون وأومنا جنجة إلى جهنم كتا جهنم كون الله رجودو سلمهاد ما قد دبن فزلي كرا فنج جوي ما منهم قد دبن فزلي كرا جهنم دبي على كان شوما آمين قد كان laba o te foye fo janeme de be sabela Allah kan islam ko mana ningera gazot badri amina do adamina na me atobe nyefe gazot badri la ala ko semina ke manu ko mamadou ko semina kula Allah ko semina kula wa jama kulu dimna genge kata janime kono fenche jugara femgera uluye Naam, angatan ni fedon. Kadika lakum ayatun ko kabako bakera oye. Teni jamakulu flala. Jamakulu flami nyozoro badri kenaka. Jamakulu do. Obi falike. Allah Taala kasira tiket lineka. Wa ukra o jamakulu folo mi no mi falike ala kasira lineka o kunya ala kira na ka saba oye ulukunya ma kemes saba ani matan saba. So fla ani edloki. Mimi do kana no edlew ne ka dlogiye o den woro ani tama bamuru den woro o de mu bolo ma keme saba ani matan saba o bela jire ka je sofla ani ne ka dlogi fla ha ani bamuru woro Allah akbar bamuru woro badri kelala ala kira sallallahu alaihi wasallam ana ka sahabo o kun bɔra o bɛna karajɛ ko kunbɛ ka taa n'u ye Madinɛ parce que fɛn min tɛmɛ kafiriw cɛ u ye min k'u la k'u gɛn ka bɔ u ka Makan k'a sɔrɔ u ka karajogo bɛ karajogo ninnu cɛla n'o y'u ka jagofɛnw ye u bɛ fɛn ninnu cɛla o ye kelen u bɔra Makan fana k'u ka fɛn caman to yen donc u bɛ nin kunbɛn k'a k'u ta ye Makankaw y'u mɛn min kɛ Makanka bɛɛ bɔra mana kumana kɛlɛ ba kɔsɔ koyi u nana dɔrɔn ka karajo ko fɛn ninnu kunbɛn dɔrɔn parce que a bɛ n'a fɔ sisan n'i ye marifatigi fila ni olu bila ka taa k'u ka taa a tɔgɔ ye di gɛnyɔrɔ damadɔ koli k'u kana n'o ye so o kɛ man k'u bolo voilà donc ninnu taara k'u bɛ taa ninnu kunbɛn min kɛ kafiriw ni kɛlɛba u ye kɛlɛ yɛrɛ de labɛn kɛlɛba u bɔra ka na silamɛw nɔfɛ silamɛ so fila so fila a tɔgɔ ye di bamuru bamuru 6 nɛgɛduloki min bɛ don kan na ni bamuru mina s'i ma n'a b'a kunbɛn o 2 a tɔ bɛɛ tun ye kalakisɛ ani fɛngɛ gawali kalakisɛ ani tama a tɔ bɛɛ tun y'o ye dɔw ta tun ye bere ye walahi dɔw ta tun ye bere de mɛ dɔw badiri kɔni bere i y'a faamu ala ko jamakulu fila nana ɲɔgɔn sɔrɔ don min na ma diya dɛ wa fi atun ko jamakulu kelen ni an ye min f'i ye o tun ye jamakulu kelen wa okra ko jamakulu wɛrɛ kafiratun kafiri jamakulu ye yarawnahum olu ɲɛ bɛ silamɛ jamakulu la mislihim o kafiri jamakulu ninnu ka ca ni silamɛw ye i n'a fɔ siɲɛ 2 ara ale ayini nka ɲɛ ka yeli o ye dɛ i y'a faamu ni jɔ silamɛw kɔrɔ ni ye kafiri ninnu lajɛ i b'a fɔ kafiri ninnu bɛ silamɛw ninnu doublé siɲɛ 2 mais a ka ca n'o ye o de tun ye ɲɛ ka yeli i b'a ye n'o de ye nka kafiri ninnu ka ca ni silamɛ ninnu ye a bɛ siɲɛ 3 bɔ siɲɛ 3 o ka ca n'o ye parce que n'o maa 100 ni maa 17 n'u ka ca ni maa 1000 ni kɔ ye doublé kɔni dama voilà donc olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ
Allah taala ay islamu deme والله wallahu Allah taala يؤيد Allah bin deme ni ke بالنصره na ka deme من يشاء ma mi aja إن في e ذلك ka do o kuma min file ka fiye no Allah taala ka deme لعبرة kabako be li ulil absar ma minum mi filel ke nu hakilu ye nu hakil nye Allahu akbar. hakili nye ni filel ke no yi ba don af ko ma keme saba ani ma tan saba olu ka si ma bakile ni kola wallahi ni filel ke ni filel nye hakili nye ba don af ko te gwanza fi ha dema babula ala ko alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bis salasati alafin min al malaika ninkera dron ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kafiru ye dron ay yu ka chanko jugu ako ku ka buguni do kuli duna Allahu akbar. ako ku ka buguni do kuli duna ya fam fenga ina fo kandan tanda o tandan do goli ala kira tara doyi ka kasi damne ala yo yana ka tila bolo jani nafila seli ni kasi la dɔrɔn ala ko ko ndilale don nasa muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko jibra kana fɔ a ye ko mina mɛlɛkɛ ba saba jin ka d'a ma mɛlɛkɛ ba saba ko jibra ni ka jigin sisan jibra ni mɛlɛkɛ ba saba de jigin ala kira bɔra fa bi yɛlɛ sabo kamana ngona ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam e bi yele ay nunu nga chana koy ya fama dama na ala kram ne so jara dro bay sahabo bi ubi ma fasoro ko ubi jigi fasoro ubi ma fasoro ubi fariya voilà ala kram bolé nain nen ma foro alhamdulillah mana kaminu beyro jafe ni shetana tun bɛ ɲɔgɔn fɛ shetana tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba kɔrɔni a yɛlɛmɛ bagan fɛngɛ dɔ kan dɔ ko fali k'a kun o de kan a tun bɛ fali dɔ de kan a bila mun ɲɛfɛ a ye na an ka taa bɛɛ y'a fɛ de shetana yɛrɛ de bila mun ye an b'u ban bi i kɔni o kumana natɔ la ale bi yeli kɛ ale bi mɛlɛkɛw ye mɛ nun t'u ye adamadenw t'u ye a ye mɛlɛkɛw ye min kɛ ani kalama aw sibɛni ko a kɛra cogo cogo wa ko ne ɲɛ bɛ min n'a y'o ye ne ɲɛ bɛ min n'a y'o ye ne tatɔ filɛ wala sɔgɔsɔgɔ kabini o yɔrɔ la jasira ni fɛn jiginna bɛɛ dusukun na kabini yen u bɛɛ siranna u jatigɛra parce que olu yɛrɛ kun cɛkɔrɔba in bala ka olu sira jiraw la cogo min na n'a bɛ kabako minɛ olu ɲɛbɛra sitanɛ de kun don donc olu kɔni fɛ kɔni a banna o n'an sera dɔrɔn nin kɔni nin mana min fɔ n'an y'a kɛ dɔrɔn a bɛ ɲɛ y'a mais kabini o kɔni bɔra olu cɛla dɔrɔn olu fana jatigɛra ka taa fɛ baara tiɲɛna u bolo u nana se kɛnɛ kan kɛlɛ daminɛna fayda min b'a la an bɛ se ka dɔɔni min fɔ a la zina linasi bushawati min an-nisa wal banina wal qanatir al-muqantara min az-zahabi wal fidda dɔw b'a sɛbɛn siyɛn 90 siyɛn 90 ka ntimitimiw ni fɛnw k'a la k'a mun ka ca na nafolo u bɛ sabati ayiwa i bɛ tɔgɔ ye di i ka ko bɛ bonya mɔgɔw bolo wa i ka ko bɛ sabati o ye an mahaba sira ye quoi voilà ala k'an bɛɛ sabati naam kul Muhammad a f'u ye yala ne b'aw kibaruya wa ni hɛrɛ ye ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ittaqu n'olu sira la Alahu taala ye ka shirikuya dabila ka bɔ olu ma yɔrɔ sa aljinɛ b'olu bolo aljinɛ min ni nɔgɔforo don ni bolili bɛ kɛ taatiha nɔgɔforo nin jukɔrɔ al-anharu kɔɲɛji caman na olu duminen don aljinɛ in kɔnɔ ye ajuna ani muso n'o ye furumuso ye mutahharatun minnu sanuyalen don u ti kaki bɔ u ti daji bɔ u ti wɔsi u ti nuɲi bɔ awɔ aljinɛ furumuso an kɛ u b'a kɔnɛ ye karamɔgɔkɛ n'u ye dumuni min kɛ dumuni o de bɛ kɛ parfum ye i y'a faamu k'a kɛ parfum ye k'a kasa ɲɛgɛnɛ ta tɛ yen foyi tɛ yen
k'a fɔ xaabu k'i b'a tu o tɛ yen nuɲi bɔ tɛ yen ɲɛji bɔ tɛ yen donc mutɔ hara lakan bɛ sababu na wari de waa nunu ani diɲɛ ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ wallahu Alahu Taala basirun Alahu Taala yeba ye bil ibadi n'a ka jɔn ye wari de waa nu ridwanu ye radiyallahu anhum wa radu anhu o de ye ridwanu ye ala jɛna n'u ye wa fɛn min dir'u ma yɔrɔ jɛna n'a ye wa foyi tɛ foyi kɛ bilen alijinɛ kɔnɔ k'a fɔ ko n'i ye min kɛ k'i bɛ ko n'i ye fɛn dɔ kɛ k'i bɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ o t'a la parce que ni mɔgɔ donna alijinɛ kɔnɔ o bɛ siran de u b'a fɔ ala b'a fɔ k'a banna a b'a fɔ ko k'ala k'a ma ban dɛ k'a tɔ ye jumɛn ye n'an ye mun kɛ an bɛna bɔ n'an ye mun kɛ an bɛ to yen parce que o sigalen don sa o donc an bɛna bɔ a la de wa ala a bɛ n'a fɔ sisan i bilalen hɛrɛbaden dɔ kɔnɔ nin a bɛna ban de yan donc alijinɛdenw bɛ jɔrɔ de la mana ala bɛna ye mun kɔnɔ a b'a fɔ ko radiyallahu anhum wa radu anhu ala jɛn'u ma wa fɛn min dir'u yɛrɛ ma o jɛna n'u ye wa a tɛ foyi kɛ alijinɛ kɔnɔ yan min bɛ ala tɔɔrɔ a tɛ foyi kɛ alijinɛ kɔnɔ min bɛ ala tɔɔrɔ fɛn bɛɛ bɛnnen don alijinɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛnnen don n'i ye min kɛ o bɛnnen don ala k'an bɛɛ sɔrɔ donc o de ye ridwani ala ka diɲɛ b'u ka dɔrɔn a baara banna na alladhina mɔgɔ minnu sa yaquluna bon an filɛ ka haya an bɔra ka haya min f'i ye sisan ko nin haya in de nafa ka bon wa ou bien diɲɛ ta in de nafa ka bon sanu caman ani nafolo caman misi ni baw ani sow ani muso ɲumanw ni denkɛw a ɲuman baw a caman nafolo mugu ka faralen ɲɔgɔn kan a caman ba ko yala o de hɛrɛ ka bon diɲɛ sosiri na wa o bɛ lahara ta in k'i don alijinɛ kɔnɔ ka ala ka diɲɛ d'i ma k'o de hɛrɛ ka bon ala kira ko n bɛna min fɔ a ye k'o de hɛrɛ ka bon n bɛna min fɔ a ye filanan na k'o de hɛrɛ ka bon n'o ye ala ta ye lahara ta ye k'o de hɛrɛ ka bon na yaquluna b'a fɔ ko rabbana ya anw ma nana i ka dɔn anw amanna anw ye tiɲɛtigɛli kɛ n'i ka kiraw ye faghfir lana ala ka yafa anw ma zunubana an jurumu yafa wa qina ka anw kisi azaban nar tasuma ɲangata ma na asabiruna o de ye maa sabalilenw ye Alahu Taala batoli ka ani Alahu Taala mankutu ani Alahu Taala mana yafamaya bala ala ka kota k'o to yen ka sabali o kan ala kota toli ka sabali o kan y'a faamu wasɔdikina ani tiɲɛtigiyabaw nitina ani selibaw n'o ye Alahu Taala tuguɲalebaw ye minnu bɛ ala bato walmunifikina ani sagatibɔbaw walmustagfirina ani Alahu Taala yafa delibaw sehari sufɛlaw la bɛ istighfar caman kɛ sufɛ sufɛ istighfar ka di ala ye kojugu ka si ɲɛna ka fɔ sufɛ ka istighfar o de ye yafa deli ka ala yafa deli sufɛ sufɛ ka astaghfirullah caman fɔ na shahidallahu Alahu Taala seereyara annahu k'a fɔ ale ala ilaha k'a fɔ masi tɛ k'a fɔ n'a kɛra ale ala ye mɛlɛkɛw seereyaw la olu ilimu dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen ani nabiɲuman bɛɛ lajɛlen ani kira bɛɛ lajɛlen seereyaraw la i man olu jɔlen don ni tilenni ye ilaha ko masi tɛ illa huwa fɔ n'a kɛra ale Alahu Taala ye ale bi se a ka masaya la hakimu a ka kiiri bɛnnen don dafɛnw na ko shahidallahu ala seereya la ala ni mɛlɛkɛw ani dɔnnibaw ani ayiwa nabiɲumanw na kiraw mumini ɲumanw u bɛɛ lajɛlen dalen don ala k'a fɔ ko masi tɛ yen fɔ ale ala donc ni fɛn o fɛn nana o kɔfɛ ko ye ala ye ninnu b'i bo ye dɛ na inna diina i k'a dɔn ko diinɛ Alahu Taala yɔrɔ o de ye silamɛya ye diinɛ min minɛnen don ala bolo ala ko Muhamadu a fɔ kafiriw ye a fɔ yahudiyaw ye diinɛ min bɛ yen n'o reconnaît don ne ala bolo o ye silamɛya dɔrɔn de a banna foyi minɛ tɛ ala bolo bilen diinɛ na a ko inna diina diinɛ min bɛ yen n'a minɛnen don ale ala bolo al islam a banna pewu na wama
وما اختلف مغما فوقنيا الذين مغمنوا الكتاب ني كتاب دولو منو يهوديا وي اني نصارى ويفوفنيا لمنك وقدينا كولا كافو اسلام واسلام كافر ولود اسلام واسلام واسلام وما إلا من بعد ما وما فونيا ولا فيو فون فننا ني كوفي ادي هم نو نانوما اللي منو يتوريتا دوني باغيان وياك جوغيا ودينيونجه بينهم ودينيونجه ومن ما ميسا يفور ني كافر يرا بآيات الله إن الله تعالى كآية بنوية فإن الله يكاد على سريع الحساب أكفس فسكتني الله أكبر أكفس فسكتني نما من زنا كافو كسلامي دياي أبانا غنينا نكبي فوفنيانك كتابنا نكود ديما كافو يك كتابو كنا أفر توريتا كنا كم أودو بينا كسلامي الله كاكا دين إسلامي دي كنا أننا ندرو أي توريتا نبلاغا توان afra injila kono tugana opumana aw ma fofo nyongo la fiu aw beno ka opuma ko kitabu kono aw sono ma nga aw fofo nyonga na damine wati jime kiran na ne ko Allah akbar kiran na ne ko na fofo nyonga damne donc fofo nyonga damne ne de amaka dora ko so kuy parce que lu hakilla ko kiram na bo ma mina ma bola Allah ko ni jeni wa atla kiram na bo lu yahudiya wadila o lu nasara kamna kon ma bulu la sa bagayan ala flaka fo bagayan billahi bado choy nga kera juko bledi ko so an hashida ni nyongo ya donc wiya ko de ko so ka bankira la Allah ka banslamela ago ala fana ko inna dina inda allah Allah akbar awta ndo mina blengu afiu dina mi mene ala bolo nyemi vo ka kitabu kono o kiledi islamia abana na فإن هاجوك مايا محمد نو ناني اسوسو فكل محمد افو يسا أسلمت وجهي ني اسلاميرا ني دادي لله الله تعالى دروني ما اسلاميا كورو افلني كافو كو يجرو دي كانا كادي علما ala ni etara nenga yoro minambe yoro mi mandi e ala inditai ala ni ko mi wala biketini ni ko nga seli misiri ni ko nga shumi shu ni ko nga jabu mi jagabo ni ko nga minge mboke ni ko temi fe nyira to fe Allah islamera di we ka juru de kana dro ka di alama na ala ko mi ikoti na ala bana mi ma ibanu fembi ala toro wi toro Allah fem ngade ala yo kadi o de islamera Allah donc mamadou afouye sa nous ma don ga pman nous bema afo fakul afouye sa aslamtu wajhi lillah Allah ne juru do nyira kana ka di alama ne tala pew na ومن تبعني ومن ما فنا يجرد ايركانا كدي علما ما من تقران محمد الله وكل محمد افوي زينا موي مؤمنون اوتل كتاب ما من امبني كتاب ديرو ما كو محمد يهودي نو يهودي وني نصارى والاميين اني ما كونفين اسلمتم يلا ني اسلاميرا تشوكو منا يلا او يهودي وني او نصارى وني او كافر تو او اسلامياتي وا afu nyina kone amawru ala ko dina islamiyya di wa flede ne islamiyya nyanyere di alam yala awru islamiyya wa aw bela jeli o bi am islamiyya di amadu nyina ngawla na fa in aslamu nu islamiyya ka son faqad ihtadaw kashira Allah akbar nu islamiyya nu kono nu ko ku islamiyya mahor ka tu ila wallahi kashira non imam islamiyya dono adu islamiyya mi ka fa ashara la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam islamiyya bana ka fa ko ashadu zerera ni alaka alaye mashite ni ate mashite ko kanga bato ni alate tetu mashi ni alate Allah akbar ale sangolo daga dugolo daga fembe da donc zona ale ye ay may ale de ne dawa zona wallahi ha flara mi anna muhammadan rasulullah zona ye ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam cide do ala ya cikana ma na mi foyi kamin kanyina mo de ka am tukori sigatara mo nu sona ko ke faqad ittadaw Allah akbar ni ni fodro kishira ala kira de ko sallallahu alaihi wasallam kore ma mi ni kuma fo ha asamu minni dima'ahu wa amwalakum illa bahaq al-islam Allah ko ni ni kuma fodro ka fo shahadu ni shahadu fodro ika fem pekra haramu islam ko
silamɛ tɛ se k'i fa silamɛ tɛ se k'i joli bɔn i joli ni ka nafolo a bɛɛ kɛra haramu ye silamɛ kɔ mun n'a kɛra haramu ye i ka fɛn bɛɛ kɛra halala ye fo n'a kɛra jaga ye dɛ ani ala ko min ka bɔ a la fana n'o tɛ i ka fɛn bɛɛ kɛra halala mais ni mɛ nin fɔ e bɛ n'a fɔ kafiri ala ka mɛ sababu na وإن تولوا ما نو يقودوا نو ما سونغني فو فإنما عليك فين ورتيك محمد البلاغ فنا كرا لسليه نو تشيل لسليه والله الله تعالى بصير على يباي بالعباد على يباك جون بلا جلنا نعم إن الذين يقالوا مؤمنون يكفرون نولو كافريرا نا الله تعالى آية باوية تلون وبتلقى فقالك والنبي مو فقا غير حقي كاسرا مكاني تيني تلون وبمقوفقا المؤمنون مرون نوبي يامر لك نكلنا كمن آدم دونا محمد النسوجا نينغتاي علي من ينغتا مما تورو كافرو دب منغا نا على كرانو نيو سوسو نو سرا ديغري دولا n'a fɔ ko mana u bɛna u ka tiɲɛ banna pewu ala y'a fɔ sisan ko silamɛ de y'ale ka diinɛ ye ni maa min donna silamɛ la i donna ala ka diinɛ kɔnɔ n'i ma don silamɛ la i bɔra kɔnɔ donc u ye ɲɔgɔn sɔsɔ ka se degré ma min kɛ o ko ko sisan ko a sera de ma ka mamadu ka n'an m'e fa a ti ɲɛnabɔ ayiwa i n'i nɔfɛ mɔgɔ an b'a bɛɛ fa mana u nana bɛnbɛn de tigɛ ala kira kama sallallahu alaihi wasallam makan kɔnɔ ka fɔ ko f'u ka ala kira fa sallallahu alaihi wasallam u taara ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye bulon kɔnɔ u b'a fɔ ko daru nadiwa ɲɔgɔn ye kɛra ye min kɛ u tilalen abu jahali ko he ko nin ma min fɔ a ye ɲɔgɔn ye laban in na sisan kira kɛmɛ k'an bɛɛ kɛ wa maa si tɛ kabila si tɛ makan k'i ka maa dɔ tiya wa mina min fɔ a ɲɛna mina mɔgɔ damadɔ labɛn makan kabila 12 ye mina maa 12 labɛn o maa 12 u bɛ taa ala kira sɔgɔ ka muriɲɛ 12 k'o k'a la muriya 12 u b'o de k'a la u bɛ sɔgɔda 12 u b'o de k'a la n'i y'o k'a la aya funangan 12 bɛ bɔ k'a jɔ bɛɛ bɛ na ni kabila maa kelen kelen kabila la funangan 12 a bɛ na n'o ye k'u jɔ olu bɛ kɛ seere k'a fɔ k'olu de y'a faga n'o kɛra kabila tɛ yen ko min ka maa dɔ t'a la n'o kɛra an bɛna somɔgɔw ɲininka an b'a kɛ cogo di makan bɛɛ de ye nin ye u bɛɛ de jɛra k'a fɔ dun saraka an bɛna mun kɛ kumana somɔgɔw bɛna fɔ ko an ka hidiya bɔ somɔgɔw b'a fɔ k'an ka nisɔngɔ sara n'u ko k'an ka nisɔngɔ sara o ka nɔgɔn makan bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an b'a nisɔngɔ sara k'a d'u ma daga bɔra an da la bɛɛ lafiya sitana ko e ya ko e cɛ in ko anta abul hakim ko anta abul hakim ko kiritigɛlaw fa ko ko dɔn b'a bɛɛ lajɛlen fa de k'i y'a tigɛ cogo min na k'a tɛ tɛmɛ o ka fili i y'a faamu o kuma na Jibirila de y'a da a la ala kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ko sitani de filɛ k'a da Abu Jahil la ni ko Abul Hakim ko Abul Hakim tɛ dɛ Abul Jahil de don Abul Jahil jahilu fa de don kodɔnbaw fa tɛ dɛ kodɔnbaliw fa de don o kuma na ala kira ka kuma ani Jibirila ka kuma o ye se sɔrɔ sitani ka kuma o mana sitani ka kuma bɛnna sitani de y'a fɔ a ma ko Abul Hakim o y'o labɛn min kɛ ko bɛ taa ala kira faga o bɛɛ taara ye ala kira bɔtɔ la ala taala ye ci bila yɔrɔnin bɛɛ Jibirila ci o yɔrɔnin bɛɛ ko Jibirila ko taa fɔ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ko bi fajiri k'a ka bɔ Makan o gɛlɛyara ala kira ma kosɛbɛ ale b'a dɔn a bɛ ala bɛ se fɛn bɛɛ la n'a ye ala jɛ a bɛ nin bɛɛ fa ale bɛ to Makan n'a ye ala ja foyi ti foyi sɔrɔ ale bɛ to Makan nka ala k'a fɔ k'ale ka bɔ Makan o ma bɛn ale o kuma na mun de bɛ ala k'o dɔwɛrɛ tɛ koyi maa minnu bɛ yan i binakɛw de don maa minnu bɛ yan i faw de don maa minnu bɛ yan i ka ɲɛmɔgɔw de don i m'a faamu ne kɔni ye ko d'i ma ne ala ye fɛn d'i ma n'o ye kira ye ka ɲumanya d'i ma Makan yan nka
imina du kashira Allahu akbar o kuma na n b'a ɲini fɛ ka bɔ n'o tɛ n b'i d'u ma dɛ ha Wala. Allahu akbar Angge? Ha? Oh Allah. Kasoro ala kira ka di ala ni dafe be. Mais a filɛ ka sira di ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a bangebaw kɔsɔn. Parce que u ma sɔn a ta ma. Parce que olu ma sɔn a ta ma mun kɔsɔn? U ma sɔn a ta ma juguya de don. Juguya mun don? Ni Abu Jahil ta ye, Abu Jahil ta tɛ dɔwɛrɛ ye o. Ale kan ka kɛ maaba ye. Ni kira ye. Ale ka maabaya bɛna kɛ cogo di? Allahu akbar Ya ye wa? O kuma n'a ma sɔn a ma nɔgɔ dɛ. Donc o kɔsɔn Alahu Taala ye ale kɔrɔya ni ala kira ye ka tila k'a k'a fa ye. Donc ala dun tɛ maa si to ye. Donc ala ko kira ka kira ye a ka taa kɛ Madina. Allahu akbar Minnu sɔnna a ta ma a ka taa kɛ. Kɔfɛ a bɛna ninnu karaba n'ala sɔnna u bɛna sɔn ye. Allah Mais minnu dusukun fiyera a b'u minɛ lahara. O ye jɛni Abu Jahili ninnu. K'a sɔrɔ ni ala kira la sallallahu alaihi wasallam a bɛna kɛ direct Abu Jahili. A fa ni Abu Jahili a bɛɛ fa kelen. Allahu akbar Mamadu fa Abdullah. Abu Jahili bɛɛ fa kelen. Ala k'an bɛɛ sɔrɔ. Amina. Bijahil Mustafa. Na Ulaika olu mɔgɔ kɔfɔlen sa o de ye mɔgɔw ye habitat a'maluhum malihum n'u ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛna dunya diɲɛ kɔnɔ u ka baara bɛɛ tiɲɛna wal akhirati ani lahara u ka baara bɛɛ tiɲɛna wama lahum mun kɛli ma kɛ olu ye nasirin kabini dɛmɛbaw la lahara jɔ dɔw tɛ dɛmɛba si sɔrɔ k'a fɔ ko maa min bɛ se k'u dɛmɛ ka bɔ tasuma ma alam tara Mamadu filɛli kɛ ka taa mɔgɔw ma nasiba ni niyɔrɔ dɔɔni dir'u ma kabini kitabu la n'o ye Tawureta ye yud'auna olu bɛ weleli kɛ ka taa Alahu Taala ka kitabu ma komi jango ka kiiri tigɛ mais u ni ɲɔgɔn cɛ wala o kɔfɛ u b'u kɔ don fariqun jamakulu ni dɔw b'u kɔ don minhum kabini olu la wa hum k'a sɔrɔ olu mu'riduna o tɛ fɛ ka sɔn kitabu in ka kuma ma u kɔ donnen don o la maa dɔw b'a fɔ k'u bɛ kiiti tigɛ ni kitabu ye dɔw b'a fɔ ko ayi an tɛ sɔn na zalika o kuma min filɛ ka f'i ye k'a fɔ i k'a dɔn kafiri ninnu sa olu ko masana na tasuma ta anw jeni fiyewu yan fana kɛra waatinin ye waatinin min n'o dɔnnen don tile 40 n'o tile 40 banna anw tasuma ta anw jeni parce que anw ye tile 40 de kɛ ka ala kota o tile 40 ka ala kota o ye don jumɛn ye don min ni Nabila Musa taara turusinɛ kulu la a taara turusinɛ kulu la ka taa ala deli yani a ka segin ka bɔ turusinɛ kulu la a ye tile 40 kɛ turusinɛ kulu la turusinɛ kulu sigili kɔfɛ a nana sɔrɔ ndurani b'a la ka bato a ka jama mɔgɔ dɔw fɛ ndurani yala an bɔra ka ndurani ka kisa fɔ ndurani tun b'a la ka bato a ka jama mɔgɔ dɔw fɛ mana ndurani u ye min kɛ ka ndurani bato o bɛnna tile 40 de ma o tile 40 hakɛ mɔ kafiri ninnu de ko sa yahudiw de ko sa ko n'o tile 40 bɔra a la k'olu tɛ jeni ko yahudiya bɛɛ k'o tile 40 kɔni k'i bɛ t'o kɛ janɛmɛ kɔnɔ fɔlɔ ko n'i bɔra o la dɔrɔn ko y'a bannen k'olu tɛ jeni bilen siga tɛ don min t'ale la fiyewu bɛɛ lajɛlen bɛnna ye wajibi don nafsin maa bɛɛ lajɛlen nana sara fɛn na i ye min baara i nana sara o la ni hɛrɛ don ni tɔɔrɔ don ala k'an kisi o ma wa hum k'a sɔrɔ olu hadamaden ninnu la yuzlamuna maa si ta tɛ fɛn tɛ fara maa si ta kan wa fɛn tɛ bɔ maa si ta kan maa si tɛ tɔɲɛ ye Kul Muhammad afɔ ala ya anw ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen maraba masa bɛɛ lajɛlen maraba tuuti e de bɛ dili kɛ alimolu ka masaya la maa la maa min y'i ja wa tanzi o e min maa bɔ alimolu ka masaya la maa ni ka bɔ maa na maa min y'i ja wa tuizu e bɛ maa kɛ belebele ye maa ni maa min tashaw n'o y'i ja wa tuzillu e bɛ maa kɛ maa ni ye maa ni maa min tashaw n'o y'i ja biyadikal khayr hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ya abe edi bolo innaka Allahu Taala qadirun sebaye kulli shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen ka tuliju e bɛ Allahu Taala bi doni kɛ layla shula fi nahari ibo do tile kɔnɔ tuliju nahara e bɛ tila ka tile do fi layli shu kɔnɔ hayya e bɛ ɲɛnama bɔ min al mayiti e b'o bɔ shula al mayita e bɛ shu yɛrɛ bɔ min al hayyi e b'o bɔ ɲɛnamaya la tarzuqu man tasha Allahu Taala bi maa gɛrɛjɛgɛ maa min y'i ja bi ghayri hisab i bɛ fɛn caman dama k'a sɔrɔ i m'a tigi sɛgɛsɛgɛ
de afon ne mako hayatul mulk masaya haya allahumma malikul mulku tutil mulku man tasha no ala kira sallallahu alaihi wasallam aja kafirula ka fo ko masaya be ala tay masaya mi na ya ala ja abadi mami ali ala ja wana ya ja abamina mana mami ali ala ja ni jingina cogodi a jingina furusu ni urumu ko kelal furusu ni urumu furusu yo jeni ina fo Italie jamana mo aful mu ko Rome aful mu ko urumu furus oye ina fo ka damine Chine aful mu ko furusu na fo Libya va an Quraba donc kelala sandola romu olu ye kitabu tigu ye furusi olu ye kafiru ye bolbato ni jobato ni kan efo bon wati do no kelala ni furusi nu lo sira romu na o kadi kafiru ye Allahu akbar kadi makanga kafiru ye ni romu nu lo sira furusi la o kadi kitabu tigu ye no islam ye parce que abo chuwali la voilà aminu be asisan mami be na be to di ni sufi do sisan ala nki ni sufi ni ma wara kala min de islamawi o be ni islam tu ga do kala akadi ye sufi di kasiba so parce que e sufi donc o tu ga de lu ala kan be sa donc wati mina o kala do soro rumun tu femo che amina sama ala ba foko bida ati sinin Allah ko sandama do bida sinin ni ya jetimna titeme sanwolo vlangati kursi no rumu do sira rumu sira fursula sanwolo vla o kofe sanwolo vla kofe rumu nana sesoro fursu donc odila afu ko sanwolo vla hake ko na sebaya so donc nunu sira sekera rumu na minge kafru ilala dungushi dugu kono aserula anga moserula bi yalla dugu kono ka fofa be fe mana Allah taala ye jibril chinen de kul muhammad afuye kul allahumma muhammad afu ko ala malikul mulk masaya bele jile maraba ani masa bele jile maraba tutil mulk man tasha ala urumu ke fenga furusu ke masaye mais ala dibi masaya di mama mami ja wa tanza al mulk mimman tasha wi ba mina mana kan draki mana mami ja wa tanzi nazau udin drakili ajari yo ala wan drakila ma je ala wan drakila bo drakili do wi ala kan shoma da wa tanzi al mulk mimman tasha ala ban draki mana mami ja wa tu izu man tasha ala ibi make ma bay mashi sita la mami ja wata zilla man ta shafana ibisi ga make ma nin fana ye mami ja ani kuma bai de wallahi kuma bai bala Allahu akbar masaya kofe a jete mina de masaya kofe nala ko ne masaya minina ala kan kisho ma wallahi tiga foyi ni mani de foyi nan darakilla amaina nan darakilla ibna dogoya kata ikanga sika fenfenye ibite sa bela don Allah ya donc o de koso ala kira sallallahu alaihi wasallam amma so masaya ma jaifi muna masaya ma jai parce que ni naleka finga kungira masaya yi iba ye keleni ko bina chaya kono ala yasrem na dogoya donc o de koso akira khalifa yayi maka masaya fi khalifa yayi munye ala kira nona bla o munye ala yare nona bla o munye sharia ni dine bi bara chudi kiritikali adama dum ni nyonje ni maya dro ani ci abana ala kira takku ala kam besa bi jani mustafa tuluji layla fi nahar wa tuluji nahara fi layl ka shubat lilani ka shubat liba shula wote dola kleni shubi yelama chum nimninge wati dola shubi jani kle jatimne wati dola klebi jani shubi donc tulu ji lela fi nahar wa tulu nahar fi abana kofe ako aywa تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي الله يبين ينام بو شولا يبي شو بين ينام وتدوريو قفري
o de bi se ka kɛ silamɛ a bi bɛɛ da ala kan kisi o fana ma dɛ silamɛ dɔ den fana bi se ka kɛ ala kotala n'a ko a bi ala kota fana a bi juguya ni kafiru donc تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب نعم جرجع على تيا بعد ماما ياجا وقرأ كافر على سفه جرجع كوكنا كافر الإسلامي تولا على بس كدي ماما ياجا كافر على بكافر سون فو مو بكبويا donc akana kinyana ko ni make koni ima fɛn sɔrɔ dɔrɔn puisque bi o bɛ maa caman kunkolo la est ce que ne ka silamɛ ɲa ɲuman ye ne ta in dafa mani wala o maa caman kunkolo la k'a fɔ k'u taara ka foyi sɔrɔ ko est ce que ka silamɛ ka ɲi o tɛ dɛ ala bi kafiri sɔn k'a to nafolo caman na a ka foyi t'a la wa silamɛ fana a bɛ se k'i sɔn ten mais n kana sigi de a ɲɛ ɲini ala k'an bɛɛ saba ma naam وقت سرنا أمنا جورين إن شاء الله لا يتخذ المؤمنون كم مؤمنون تمنانك فرعون كافر لا كلوا كتيروا يه مؤمنون تسكا كافر كتيريه من دون المؤمنين كسر مؤمنون به ومن يفعل ذلك نمام يو بارين كسا فليس أو تكتة من الله كمن الله تعالى في شيء فوي ديننا نيكون كافر من كتيريه كسر إسلامي وبي مؤمنون به ويرولا إن على تفوي لبلي على بيبين أبي باين فبلا إلا أن تتقوا فنا كرا أو سيرنا الله تعالى منهم كمنو تجلا تقات واجب له نيكوني ما تي نونو نمينة جاكويا بيسواندام نما سواندام أميفا يا donc ni sirana halakilinya Allah mana ni faraluka ola ala ko bashito naam fatuhazirukum Allah ta'ala ba au baga nafsuhu yarakuna wa ila Allah kata Allah ta'ala ma al masir muqabil laban kata Allah ta'ala ma qura ala balaka au sirani ne qura malaka min faye aya ko shi ko sabet naam Mamada fuye tofu ma na ye fɛn dogo fɛn min b'aw dusukun na n'a y'a dogo Ala bɛ fɛn dɔn samawati fɛn o fɛn n'o bɛ sankolo la Ala b'a bɛɛ dɔn wa ma Ala bɛ fɛn dɔn fil ardi fɛn o fɛn n'o bɛ dugukolo la Ala b'a bɛɛ dɔn wallahu Allahu ta'ala adirun Ala ta'ala ye sebaa ye kulli shay fɛn bɛɛ lajɛlen na sadaqallahu mawlana al-azim fena tin na ibara minke kamni herala modora mina damade wama ni bani her min bara ibnu jonne blanye wama ni fami ni yo bara so kamni torala tawaddu adama de ba nyetu ko ula law anna bainaha abajige nasro fami sika do ale no che ho ano bara nje amadan don fenna ba idan ko yoro je ka wale ko pe baka barajugu ati foko yi fiyo Allah foko yoro jin abi fe ala ka fedo do ale no ci ati foko yi ngaka baranyuma o bena abi yelo la kadai nam wa yuhazirukum Allah wa ala ta'ala balaka aw sansirani donye ayara kuna la wa ala ta'ala raufun ala kan no bil ibadi naga joyede na Muhammad Ali afuye na sura o kera bona Allah ko Allah taala de kadawi ala ko de kadawi aw be fe ka tugo ala de la aw fe ala de ka sura aw fe ala de ka tugo awla abi fe ala ka so ka fem bela jelema ay tugo ni Muhammadullah na bi fe ala ka kanu ala ka so ka fem bema ala ka fem be ka ja ala ye atokira ka je Allah tugu kira la ni ma soma ikka foiti ja ala yi wa ala bi ka fembe te Allahu akbar yuhibbukum Allah no kera na tugura ala la yuhibbukum Allah ala ba aw kanu wa bi so ka fembe ma yaghfir lakum abtla ka yafa jurumu ma aga jurumu la Allah taala furun ala yafa bay jurumu ma arrahim hina bado ka jona bi ya jondo abado aldina ko wa yaay ala ma condition rek na condition tala ala ko in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni now be fair ala talak je ana ala je ana ala je nabi fe ko soro fattabi'uni ayne muhammadu labatu ay tugo ala kira la ka labatu
ha no kara dro yuhibbukumullah billahi alam kanu na lay kanu ako cugudi am go tika fuy la di ayi fuy na ay kanu dro ika jugman danyana fuyi wa atala yere ika juguma tasbe yere tisbe yere ngadi afina ya fama ha na lay kanu wa bina fo alama de ni kanu ba kanu abana wala ala ko ko bon yuhibbukum na wallahi na tura ala kira kanu akone ala ba kanu ne ala kanu yaghfir lakum ye jurmu ka abbe touché wana ala jurmu touché ba do minga ha akero akewati kol mamada fuye ni ati allah ay ala taala bato wa rasul aka ala kira labato aflaka geladi ay ala bato aka ala kira labato tawalla nu yu kodo ni maynasa la ikado allah taala la yuhibbul kafirin ma ma kira kafirin ala ni kala kirama ala tufe sadaqallahu maulana alazim wa ballagha rasuluhu alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna min ash-shahidin allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan min as-sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin allahumma anfa'na warfa'na bil qur'an al-azim اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ala ka usara ni here ya rabbi ala shini kana daw bela jelema usazi duawum bi RFA ka da tafsirin ka tafsirin kunceni duawu yere inshallah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ألف لام ذلك الكتاب ألف لام الله لا إله إلا هو ألف لام ميم صاد كاف عين صاد تاء تاسم تاسي ياس بلسماء نورانية هي ميم أسير ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وبسم دانية والهدانية كل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يلد ولم يكن له كفوا أحد وبالنون والكلام وما يصنف وإنه لقسم لو تعالى كنا عظيم سبحان ربك رب العزة